An bɛ juma la min ye avril kalo ye ale tile 5 sɔrɔ san 2024 an balimaw aw minnu bɛ ka Joliba TV News ale jabarani lajɛ aw minnu bɛ ka radio Joliba lamɛn min y'an ka page Facebook Joliba FM Joliba TV News ani an ka page YouTube fo ka taa se Joliba FM min bɛ lamɛn Bamako yan Segu Sikaso Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen Joliba FM bɛ Canal Plus fana kan ni waati in na numéro 589 nin bɛɛ y'an ka kunnafoni siraw ye an balimaw aw kana fɛn aw jigi kɔ fɛn fɛn ye kunnafoni ye o kuma a b'o sɔrɔ nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la an balimaw an b'aw bisimila don n k'a fɔ juma o juma nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 22 ma aw ka jɛmukan min bɛ lase n'an k'a ma ko jama kodi limanaw jamanadenw olu bɛ wele ka na nin kɛnɛ in kan u ka se k'u hakilila di min ye jamana kɔnɔna kibaruyaw kan kɛrɛnkɛrɛnnen la kibaruya minnu bɛ yen ni maaw da donna la kosɛbɛ dɔgɔkun kɔnɔna la an b'a lajɛ dɔgɔkun laban na ka se ka baro sigi o kan nin y'an sigilen o de ye kɛnɛ kan an balimaw min ye bi an bɛna baabu sigi fɛn min kan an y'a ye k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna la dɔgɔkun laban yɛrɛ la min ye politiki tɔnw camanba ye olu farala ɲɔgɔn kan ko u b'a ɲini furanjɛla fanga fɛ ko u ka ayiwa walan sɛmɛ walima an bɛ waati min na sisan ko sariya min bɛ yen ni o taara k'a fɔ furanjɛla fanga kalo 24 min dira ma awa ko kalo 24 dafara a bɛ n'a fɔ sariya kɔni tɛ furanjɛla fanga yɛrɛ bolo bilen a ka baara kɛ dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko u ka jɛrɛjɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi walasa baara ka se ka kɛ bɛɛ sen ka don a la ayiwa an ka se ka bɔ furanjɛla fanga in kɔnɔ hɛrɛ ani baden la ka fara o kan ɲininkali min n'an bɛn'o kɛ jama kodi la bi o ye k'a fɔ ko yalima min ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye u labɛnnen bɛ wa u ka miirina fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye jamana ayiwa fanga a ka segin n'o ye kalataw ye o ka kɛ wa o de y'u ka miirina fɔlɔ ye bi wa o kuma an bɛna baabu boli nin de kan bi an ye wele bila maa fila kɔni ye kɛnɛ sɔrɔ an ka kɛnɛ kɔnɔ yan min ye Seku Ɲame Bacili ale bɛ RPM kɔnɔna la Rassemblement pour le Mali u ka kunnafoni lasela don a b'an ka kɛnɛ kɔnɔ min ye Jean-François Kamara ale ye lɔgɔli karamɔgɔ ye ɲininikɛla don sanfɛ lɔgɔli karamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la politique kow olu nasira a b'o fana dɔn kosɛbɛ ale b'an ka kɛnɛ kɔnɔ ani n'u maa fila bɛna jɛ ka baro kɛ bi baabu kan min ye furanjɛla fanga ye yalima a labɛnnen bɛ ka se ka fanga lasegin walima ka kalataw boloda wa yalima u fɛla yɛrɛ de don bi wa o kuma an bɛ foli di an ka maa welelenw ma an bɛ sɔrɔ ka an da don nin baabu in na Seku Ɲame Bacili i ni ɲankuma i bisimila an ka kɛnɛ kan. Maraba Amadu yɛrɛ ni ɲɔgɔn tuma k'i fɔ nin waati in na ka maa minnu bɛ k'an suya ka jabarani kan k'u bɛɛ lajɛlen fɔ ka maliden cɛman ni musoman bɛɛ fɔ nin waati in na o diyara n ye bɛɛ ye foli laminɛ Jean-François Kamara i ni ɲankuma. Ba n ce kɔri baasi t'i la a ka wulili la n b'aw fɔ ka lamɛnbagaw bɛɛ fɔ minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani fana n balimakɛ min sigilen don m'ale fana fɔ ale min bɛna kuma walawala bi. D'accord o diyara n ye an b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ an nana an ka wele jaabi o diyara n ye an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun laban yɛrɛ la mars kalo tile 31 tɛmɛnen na an ye balila k'a ye k'a fɔ politiki tɔn caman a bɛ se politiki tɔn 80 dɔw yɛrɛ ko k'a ka ca ni o ye olu de farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛ fɛ furanjɛla fanga ko a ka walan sɛmɛ hakilila caman bɔra ko la awa maaw kɔni ye nin fara ɲɔgɔn kan ye Seku Ɲame Bacili hakilila RPM bɛ nin maa kofɔlen ninnu cɛla e yɛrɛ tun bɛ a ko kɛnɛ kan ye nin hakilila in nana cogo di maaw bɛ se ka bɔ mun kalama k'a fɔ politiki mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan nin waati in na maaw yɛrɛ kun ko aw da donnen don o kuma na mun bɛ ka labɛn nin waati in na. D'abord n bɛ kuma la tilanyɔrɔ dɔ la politiki mɔgɔw dɔrɔn ma fara ɲɔgɔn kan association société civile maaw b'a la donc politiki mɔgɔw ni association ni société civile organisation bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan donc olu caman de y'u bolo di ɲɔgɔn ma mais a ma kɛ kun fɛ parce que hakili jiginna marsi kalo tile 26 o tun bɛ dan sigi transition in dire la c'est-à-dire waati min kɛrɛnkɛrɛnna ko baaraw bɛ se ka kɛ ni ka kalafili labɛn ka fanga di civiliw ma jamana ɲɛmaa yɛrɛ fɛ ale yɛrɛ waati min kɛrɛnkɛrɛn o de ko don a y'a ta ni sariya kisɛ n'an b'a fɔ a ma décret 0335 a taara juin kalo tile 6 donc o waati selen ni association ni parti politique ninnu u bɛɛ ye communiqué kɛ u dan na bɛɛ ka yɔrɔ la n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ communiqué min yɛrɛ teliyara ni communiqué bɛɛ ye k'o tɛ anw ta ye an ka communiqué de bɔra fɔlɔ i n'a fɔ sini ye a don ye anw ye communiqué bɔ bi wula in na donc tɔw bɛɛ y'i ta bɔ kelen kelen maintenant an tilala ka sigi de ka jateminɛ kɛ yalima association minnu ye communiqué kɛ parti minnu ye communiqué kɛ hakɛ jumɛnw bɛ yen minnu ka communiqué hakilinaw bɛ taa ni ɲɔgɔn ye c'est-à-dire fara ɲɔgɔn ma in ka kɛ a ma kɛ kun fɛ
a jateminɛna de minnu ye communiqué kɛ n'u ka communiqué kɔnɔ n'u ka kuma fɔlenw bɛɛ ka kan k'olu fara ɲɔgɔn kan n'u ka hakililaw bɛɛ voilà u ka hakililaw bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ k'olu fara ɲɔgɔn kan o ka kɛ kulu ye o de bɛɛ ka kuma i dan na bɛɛ ka jɛ ka kɛ kumaba kelen ye k'o lase mara ɲɛmaaw ma donc hakilina nana tan de an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan exactement i ye mun fɔ an ye laseli kɛ laseli min bɛ an bɛɛ tɔgɔ la a dɔn kofɔlen in na i y'a fɔ cogo min maa minnu tun bɛ kɛnɛ in kan a bɛ taa minnu y'a signé fɔlɔ o bɛ taa 80 ɲɔgɔnna la mais o kɔfɛ signature continue na hali kunu an kɔrɔ kuraw nana ka na signature kɛ parena b'o la MTD b'o la dɔ wɛrɛw b'a la minnu yɛrɛ ka surumaw la mɔgɔ minnu b'a la k'u bɛ ka fanga jukɔrɔma dɔn nin waati in na donc c'est pour dire que mɔgɔw sɔrɔla la minnu fana bɛ ka oui hakilina ye fɛn dɔ de ye hakilina in tɛ dɔ wɛrɛ ye an ko de fɔlɔ an bɛ jateminɛ kɛ layidukanw na transition daminɛna le 18 août 2020 fanga bin senfɛ fanga bin kɔfɛ mara ɲɛmaaw ye lajɛrɛba dɔw kɛ n'o ye concertation nationale ye ka se ka kalo 18 bɔ o kɔnɔna la k'a fɔ ko transition a bɛ kɛ kalo 18 kɔnɔna la u ka layidukan don nka a kɛra sariya ye parce que olu de bɛ jamana ɲɛmɔgɔya kunna u ka kumakan n'u ka layidukanw ye sariya de ye jamana kɔnɔna la donc o kalo 18 fɔlɔ yi an ye hakili jigin kɛ an ka bataki an ka sɛbɛnw kɔnɔna la k'a fɔ mara ɲɛmaa minnu ye layidu ta o kalo 18 kɔnɔ u ma se k'u ka layidu tiimɛ o ye kɛlɛ ye o layidu tiimɛbaliya in kɛra sababu ye gɛrɛntɛ taara ka sigi an ka jamana kunna CEDEAO ni UEMOA fɛ kalo 6 kɔnɔna la malidenw tɔɔrɔla u ɲanina kalo 6 kɔnɔna la dunkafa balo sɔngɔ bɛɛ yɛlɛna kalo 6 kɔnɔna la taji sɔngɔ yɛlɛna kalo 6 kɔnɔna la an kun tɛ se ka fiɲɛ sama o kalo 6 in bɛ kun cɛ don min mara ɲɛmaaw comme souveraineté ko kuma ka di kosɛbɛ nin waati in na an b'a fɔ ten de façon souveraine maa si m'u wajibiya u yɛrɛ sigira ka fara ɲɔgɔn kan et de façon unilatérale c'est très important parce que u bɛ kalo 24 ta olu kelen de y'a ta mais a don kofɔlen in na an jɛra n'a ye parce que an ko kalo 6 malidenw bɛ sɛgɛn kɔnɔna la n'a y'a sɔrɔ nin furancɛ in tali bɛ se ka kɛ sababu ye o sɛgɛn in bɛ ban u ka taa n'a ye an ma gɛlɛya foyi don a la waati mais o kalo 24 u y'o mun ta malidenw ɲɛkɔrɔ ka layidukan kura di ka tila tugun ka taa bila CEDEAO ɲɛkɔrɔ k'a bila Nations Unies ɲɛkɔrɔ olu bɛɛ ka jɛn n'a ye k'a fɔ a ye taa ni nin ye donc o kalo 24 jamana ɲɛmaa tilala ka sɛbɛn ta n'o ye sariya kisɛ ye o ye décret kofɔlen min ni y'a fɔ 0335 k'a fɔ ko désormais an ka transition in ni san 2 in dɔrɔn a bɛ kun cɛ marisi kalo tile 26 san 2024 o sariya kisɛ bɛ o don kofɔlen selen yan'o cɛ ni hakili jigin fana kɛ an ko mun ye gouvernement ye a ka kuma lasela bɔra septembre kalo à travers les communiqués 060 k'a fɔ ko a bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ dɔɔni a don anw y'an ka inquiétude yira à travers un communiqué mais mun bɛ se ka kɛ faamuyabaliya ye nin ko in kɔnɔna la parce que a ka di maaw ye n'u ye parti maa dɔw n'u ye politique mɔgɔw tɔgɔ mɛn ko min na dɔrɔn k'o lagosi mais yalima n'an bɛ jamana kɔnɔ jamana min mara a bɛ ka kɛ a cogo yɛrɛ yɛrɛ la jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka sariya ta k'a fɔ transition ye san 2 de a filɛ nin ye o san 2 surunyalen a tora kalo damadamani gouvernement ka bɔ k'a fɔ k'a bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ dɔɔni ni baara bɛ k'a cogo la yalima o gouvernement kelen kun man ka se ka laseli wɛrɛ kɛ yan n'o dɔn kofɔlen in cɛ wa k'a fɔ anw bɛ le 26 mars kɔnɔ 2024 fo ka tɛmɛ de ko gouvernement ma kuma a tile t'a ɲɛsin nin ye a tɛmɛnen yalima ni gouvernement kun bɔra ka laseli kɛ chronogramme nin kan k'a fɔ anw de kun k'a bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ a dɔn kofɔlen bɛ ka surunya an b'a fɛ ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka sigi ka kuma o kun tɛ nin gɛlɛya in bali wa parce que ni mɔgɔw b'a fɛ ka fɛn faamu nɔgɔya la a fɔli ka nɔgɔn kojugu mais n'i b'a fɛ k'a tiɲɛ fana a tiɲɛni ka nɔgɔn kojugu n'a bɛ fɛ k'a fɔ makun yɛrɛ kɛra ko in na gɛlɛya fɔlɔ ye mankun de ye communication de ye gɛlɛya fɔlɔ ye ça veut dire que on a un gouvernement qui n'a pas de plan qui n'a pas de vision o de don sinon e ko kɛ fɛn bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ i ko mun bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ o yɛrɛ bɛ ka se e ma kuma fo nana i ta i tɛgɛ ma i sigilen e bɛ mun baara la donc ni jiginna kan ka kɛ maa la nin ko in na o tɛ minnu farala ɲɔgɔn kan association ni parti politique mais o ye de minnu yɛrɛ bɛ mara ɲɛmaaya kunna gouvernement ni président ɲɛ hakilina fɔ o de la nin yɔrɔ in na ne tɛ président nommé yɛrɛ
parce que président bɛ se ka hakilina de fɔ nin ka di n ye n b'a fɛ nin ka kɛ nin cogo la maintenant ye danaya da maa minnu kan k'aw kɛ gouvernement ye k'aw kɛ ministre ye aw de b'a fɔ président hakilina ye nin de ye même en temps normal n'an tun bɛ élection mandat de kɔnɔna la régime de kɔnɔna la a bɛ kɛ ten de président mana a ka grande orientation di a ye confiance da premier ministre min kan n'o ye gouvernement formé o de b'a fɔ président ka laɲini ye nin de ye anw kan ka baara kɛ parce que a ka danaya bɛ anw kan pour que a ka laɲini malidenw kana tigɛ a la o ka se ka sabati mais ni laɲini nana kɛ jamana kɔnɔna la ne y'o de fɔ a ka d'an ye tuma bɛɛ k'a fɔ anw de bɔra Samoriw la anw de bɔra Damonzɔnw na anw de bɔra Bitɔnw na anw de bɔra Karisaw la parce que olu kɛra layirutigiw ye u y'u kumakanw timɛ o de la caman bɛna ni sariya ye ne ko an ka sariya ko yɛrɛ bila an kana ni malidenya ye waati la an bɛ fanga min kɔnɔ n'olu yɛrɛ ko Mali kura refondation ça veut dire que an ka valeur dɔ de ye la parole le respect de la parole donnée c'est un fɔlɔ i ye délai di o tɛmɛna i ma se ka baara kɛ sɛn fila i ye délai wɛrɛ di mun ka ca fɔlɔ ye o fana tɛmɛna i ma se ka baara kɛ yalima o gouvernement kelen an bɛ se ka continuer ka layidu dɔw kan k'o bɛna kumakan kura mun fɔ k'a bɛ se k'o waleya wa ayiwa ne ko ayi Jean-François Kamara ni n bɛ cogo min na sisan an ɲɛ b'a la min ye jamana fanga ye ale kun kan ka Seku Ɲame y'a fɔ sisan a y'a bɔ waati jɛ walima a ma kuma ani fana politique mɔgɔw caman bɔra minnu yɛrɛ maaw kun hakilila k'u da de nin bɛ kɔsa in na an y'u caman faralen ɲɔgɔn kan k'u b'a ɲini furanjɛla fanga fɛ waati min tɛmɛna u bɔra u ka layidu kɔnɔna la ni kibaruya ninnu e ye ninnu bila minɛn jumɛn kɔnɔ ne bɛ min faamuya kosɛbɛ o ye politique mɔgɔw ka sortie min kɛra tile fila in na a balila mɔgɔ caman na ne yɛrɛ interview di yɔrɔ caman na mɔgɔ caman balila ko munna nin waati est ce que nin waati in ye waati ɲuman ye u ka communiquer k'a fɔ k'u bɛ fɛ camancɛ fanga transition ka ban an ka taa l'ordre constitutionnel la mɔgɔw ye ɲininkali caman kɛ est ce que a waati don ne ko n ko transition kɔnɔna don an bɛ période normale la o an bɛ période exceptionnelle de fête min kɔnɔ de ye politique mɔgɔw ka ko de ye jamana mara ye mɔgɔw bɛ tilen k'a fɔ yɔrɔ caman na k'a fɔ ko politique mɔgɔw ye Mali lasegin kɔfɛ u ye Mali kɛ tan u ye Mali kɛ tan depuis Mali sigira fo 1960 fo bi i b'a ye k'a fɔ ko Mali ma deli ka mara ni jɛkulu saba tɛ jɛkulu saba de Mali mara depuis Mali sigira fo bi o jɛkulu fɔlɔ ye jumɛn ye finitigiw gouvernement ma kɛ ko finitigiw t'a la n'u t'a la i b'a sɔrɔ poste baw bɛ u b'a la jɛkulu filanan ye jɔn ye société civile ye sabanan ye politique mɔgɔw u saba de jɛra ka Mali mara donc i b'a ye k'a fɔ ko politique mɔgɔw bɛɛ tɛ kolo ye société civile mɔgɔw bɛɛ tɛ kolo ye kolo b'a bɛɛ kɔnɔ a saba bɛ kɔnɔna la donc jamana in bɛ yɔrɔ min na sisan n'i y'a ye k'a fɔ ko transition par définition a bɛ fɔ o ma ko période courte a bɛ n'a fɔ ka bɔ yɛlɛnpɔn sanfɛ ka jigin ko kan ka teliya mais a bɛ teliya ni sira jumɛn ye a bɛ teliya ni jɛkuluba fila in de ye a bɛ fɔ o ma ko les deux moteurs de la démocratie pour parler comme les Camerounais politologues comme Luc Soudjougou ko démocratie jɔnsen fila ye min ye o ye politique mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan société civile ka fara ɲɔgɔn kan ani minnu bɛ ka a ka transition diriger n'o ye autorité de la transition ye u saba ko fara ɲɔgɔn kan ka taa ni sira kelen walasa ka hakilina ta hakilina min bɛ se k'a to transition yɛrɛ bɛ taa laban min na n'o ye kalata ye o kalata bɛ se ka kɛ ka maliyɛnw bɛɛ lasewa ka maa sigi an kunna maliyɛnw bɛ maa min fɛ min bɛ kɛ maa ladiri min bɛ se ka na ni an ye taabolo sira kura fɛ taabolo sira kura min bɛ an bali ka te gɛlɛya ma gɛlɛya min bɛ se ka na se fanga dafiri ma o de kan ka kɛ donc n'i y'a ye sisan wulikajɔ bonyalen don sisan hali sisan n y'a ye télé dɔw la politique mɔgɔ jeune dɔw fana ye communiqué kɛ tuguni k'a fɔ k'u bɛ fɛ ko an ka taa ordre constitutionnel la a bɛ bali mɔgɔ dɔw la a b'a fɔ ko munna ko nin y'a waati u ka baara de don ils sont dans leur rôle ka wulikajɔ kɛ gouvernement kana kɛ ko dimi nin kɛ dimi ye nin kan ka gouvernement ka wulikajɔ bonya wulikajɔ fɔlɔ ye jumɛn ye mɔgɔ minnu ye communiqué kɛ politique mɔgɔ minnu ye communiqué kɛ nin ye k'u wele u n'u ka sigi politique mɔgɔw yɛrɛ dɔrɔn tɛ association b'a la société civile b'a la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min jɔsen saba in bɛɛ ka ɲɔgɔn ye bani parce que i b'a dɔn Mali gɛlɛya caman bɛ taa min fɛ yan toujours an bɛ fanga kɛ ka dɔw de dan kɛrɛfɛ a ka plateau sanfɛ n ye nin fɔ depuis des années k'a fɔ ko jamana si tɛ se ka taa ɲɛfɛ ni jamanadenw ma fara ɲɔgɔn kan jɛkulu saba ye finitigiw olu minnu bɛ fanga la sisan société civile mɔgɔw parti politique société civile mɔgɔ fana tɛ mɔgɔ tan ye mɔgɔ 30 tɛ maliyɛn bɛ yen nɔ k'i bɛ Mali kɔnɔ i bɛ Mali kɔ kan k'i tɛ politique la i b'i société civile kɔnɔ mɔgɔ fana bɛ parti politique la ko ni parti politique tan de ye bɛ taa olu représenté o fana tɛ parti politique ta parti politique fana reconnu don Mali récépissé bɛ fɛn bɛɛ bolo o bɛɛ ye parti politique donc fo ninnu saba de ka langage kelen fɔ kumakan kelen fɔ kumakan kelen bɛ taa laban jumɛn na an kan ka mun de kɛ walasa ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ
ani an kan ka kalata sugu jumɛn kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ se ka na ni maa ye min bɛ se ka an bɔ dingɛ kɔnɔ ani min bɛ se ka kɛ maa ye maliyɛnw ti a miiri waati si ka taa ka fanga dafiri donc o wulikajɔ min kɛlen filɛ nin ye n'i bɛ ɲɛmɔgɔya yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ ko an fɛ farafinna ni mɔgɔ sigira fanga la ni mɔgɔ dɔw wulila dɔrɔn k'a ka fanga critiquer bonya yɛrɛ kɔnɔ ani a ka fanga ka di minnu ye u b'a yɛrɛ ma k'u ka di mɔgɔ minnu ye olu bɛ don a tigi la k'a tigi la dɔgɔya u m'a faamuya n'i bɛ fanga yɛrɛ la min ka ɲi don o don i bɛ lamɛnni kɛ de mɔgɔ minnu bɛ critiquer don o don i b'olu de lamɛn i b'o mɔgɔw de ɲini k'olu ka kumakan lamɛn k'a essayer ka o kow corriger o de bɛ se ka i ka fanga sankɔrɔta mais critique bɛ kɛ bonya de kɔnɔna la fana parce que an bɛ jamana sariya de kɔnɔ k'a fɔ ko critique ka taa fɔ kuma dɔw bɛ yen i bɛ taa critique k'a fɔ ko ayiwa karisa min bɛ fanga la ne bolo a ye fanga sira dɔ jɛngɛ parce que an ka sariya suman b'a bolo nin ye k'o kan ka taa ni nin sira ye an y'a ye an dafɛ jamana dɔ fana la olu y'a taara ni nin sira ye olu sera ka nɔgɔya sɔrɔ a kɔnɔ ko dɔ kɛra kɔsa in na an dafɛ dugu dɔ la Sénégal mais a ma kɛ koba ye Mali kɔnɔ ne dabali banna président kura min sigira Sénégal ka mun kan k'a to Afrique bɛɛ ka miiri k'a fɔ ko Sénégal ye leçon dɔ di bɛɛ ma mais n'i y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna u b'a kɛ kodennin ye kodennin tɛ kodennin tɛ nin ko ba de ye farafinna kɔnɔ nin bɛ si min na ani min jɛra ka nin baara kɛ sɔngo min jɛra o bɛ si min na olu ka se ka wuli ka jamanadenw la mobiliser ka sɔrɔ u ma deli ka poste ba kɛ jamana kɔnɔ u ma kɛ ministre ka tɛmɛ a ma deli ka poste kɛ Ameriki ka ministre ye o ka bɔ kaso la tile damadamani ka passer élection na ka président yɛrɛ ka coalition ye mɔgɔ min bila ye k'o bati élection ta o kelen na c'est une leçon de démocratie pour le monde entier pas pour l'Afrique a kan ka di jɛn bon o minnu ma anw kɛrɛfɛla la sisan anw yɛrɛ k'an sigi Ameriki k'a fɔ ko est ce que an ka Mali la don dɔ la nin bɛna se ka kɛ k'a fɔ ko san nin bɛ si minnu na parti min créé la 2014 an kɔrɔ o parti la mɔgɔw ka se ka na gagner élection na ka sɔrɔ nin wariba ba t'a kɔnɔ est ce que Mali la nin bɛna se ka kɛ don dɔ la ne y'a bila n ka fɛn kan sati k'a fɔ k'a ye ne miiri janya n'a dɔn est ce que mɔgɔ bɛ se ka n'i réfléchir k'a fɔ ko est ce que an bɛna se ka jeune sigi an kunna minnu farala ɲɔgɔn kan ka idéo di ka idéo doctrine tracer jamanadenw ka taa voter u ye ka sɔrɔ u ma sotarama ma fa u ma fɛn fa u ka taa passer conviction ko yɛrɛ oui hali tubabu jamana la a tɛ se ka kɛ bi tubabu jamana bɛɛ tɛ se ka nin kɛ donc o leçon minnu b'an kɛrɛfɛ sisan tant que n'an ma baara kɛ n'o keleyaw ye k'a fɔ min marchera karisa fɛ an ka na an yɛrɛ bila an kunna k'a fɔ ko an ye Sunjata si ye Sunjata tun tɛ Mali dɔrɔn ta ye o l'empire Mali tun bɛ taa Sénégal a bɛ taa Burukina o bɛɛ bɛ se k'a fɔ ko t'a dɔn an ka bɔ olu kɔnɔna la an ka baara kɛ k'a fɔ sisan an ka mun de ta an tɔɲɔgɔnw fɛ yen ka se k'an ka jamana la sankɔrɔta an ka mun de kɛ bi bi in na parce que n'i y'a ye an ka jamana lajɛ depuis 1960 fo bi coup d'état fɛn fɛn kɛra Mali la a si ma kɛ gansan ko ye fanga si ma dafiri Mali la ni fu sanfɛ mais a dɔw bɛ bali mɔgɔw la hali Modibo Keyita min gɛnna Modibo Keyita gɛnna don min na n ko maliyɛnw manifestera Bamakɔ yan c'est dans les archives a kun ye régime sigi sira dɔw tun bɛ a kun jɛngɛnna o mana ye Musa Tarawele ma gɛn yan n k'a gɛnna ni kan dɔw de ye mais olu fana donna hali ATT gɛnni min kɛra a ma kɛ fu kan c'est vrai a balila mɔgɔ caman na i b'a sɔrɔ a bɛɛ kɛ waatiw yɛrɛ mɔgɔw caman bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya dɔ tun bɛ jamana kɔnɔ mais a gɛlɛya sera obstacle tun bɛ se ka corriger ni an kun sigira ka kuma c'était obstacle de kun don obstacle mun y'a to mais est ce que Jean François o t'a yira k'a fɔ anw bɛ ka baara kɛ ni bɛɛ jɛ fanga min ye est ce que Mali kɔgɔra ka se bɛɛ jɛ fanga ma est ce que parce que a ye coup d'état minnu fɔ ka tugu ɲɔgɔn na est ce que an sera ka bɛɛ jɛ fanga yɛrɛ labaara an ka jamana kɔnɔ alternative tɛ démocratie la o n'i nana ni fanga o fanga ka démocratie bɔ yen i mana ni fanga a bɛ kɛ gɛrɛntɛ fanga ye parce que n'a fɔra bɛɛ jɛ fanga a bɛ mɔgɔw kunkolo la bɛɛ jɛ don donc min ka di min ye an b'a kɛ o de ye problème ba fana y'an fɛ yen c'est à dire an fɛ yen an ye définition caman di fɛn caman bamanankan la minnu t'a di i n'a fɔ décentralisation min dira an ma ko mara ka segin so i b'a ye k'a fɔ k'a b'a jɛ mara bɛ segin cogo di autorité dɔw sigira ka élu olu de bɛ fanga gérer o décentralisation ye jumɛn mara ka gɛrɛ so la somɔgɔw k'u yɛrɛ don u sen u yɛrɛ marali la i b'a ye k'a fɔ ko définition bɛ se ka taa n'a ye ni démocratie fana ta k'a lajɛ a bɔra Grèce min ye Grèce antique Demos Kratos i b'a ye k'a fɔ ko olu yɛrɛ a ma appliquer olu yɛrɛ fɛ fɔlɔ waati min na olu y'a sigi antiquité waati a bɔra olu minnu tɔgɔ bɔra olu de da kɔnɔ olu min y'a tɔgɔ sigi antiquité kɔnɔ a ka démocratie ka taa kɛwaleya jamana kɔnɔ k'a kɛ régime politique ye o daminɛna Grande-Bretagne avec la naissance du régime parlementaire régime politique dɔ sigira o de fɛ k'a fɔ ko fanga bɛ di députéw ma fanga bɛ bosi wura la wura bɛ to a ka wura la bonya kɔnɔna la le roi règne mais ne gouverne plus o daminɛna Angleterre avec ka na ni régime politique kura ye
selon le grand auteur français Georges Biredo. Il va y avoir que démocratie togore beraromi. Bon, dit nani maro mara malila ka démocratie boy avec dictature de. Démocratie ma famia en fait kosobe de glai. Faut aga enseignant ko la ka enseignant misidu kono ka enseignant ko la église kono ka ira mo la ka foko ko démocratie koroti dore a joson yi mena joson fo ya plateau kan. Ça que c'est parce que ko do magana me mo ko fana me anga siga anga barado mo ko siga famu. Il m'a démocratie ta il m'a auteur ba fait ta démocratie la wa fi na ko démocratie joson folo est mieux le respect des libertés fondamentales. Jamana don ka seka ta yorom kaduye ku sigoro la ron kadi mimu dala anu kungola ka fo bunya konnala ni segu kadi kati sigi o démocratie Johnson doy démocratie Johnson flana mais ko la séparation des pouvoirs ko fanga kana to ma kelembolo ni Assimi Goïta était président de pouvoir exécutif nyamoy ala ka gouvernement pour ka baraye mi ko barake bunya kono député ka baraye mi deux rôles principaux le député Al Sambora ko la université là munya foko député ka baraye baraba fly itara jengero ni député temono ko do fara ka tien o ye jumɛn ka jamana charia voter des lois et contrôler l'action du gouvernement ka ministre ka pouvoir sera koroshi ka duma démocratie Johnson metala jumɛn na mamunu be fanga la fanga manga to kelembo la fima ko alternance au plus au sommet de l'état il faut migrer Sénégal ni ça ni be démocratie la sangorta ni ba to Sénégal ça mama be fe kata entreprise ba be munu be fe kana Sénégal o be tila kata ba fo ko nunga jamana am se ka dani na ka barake la ayi avec stabilité nati donc démocratie o jamana be diengono bi ko lafiya ba jamana kono ali be chini munu fo liberté état de droit be chini c'est vrai quoi parti unique ba kelen de be mais jamana do nga droit ake mi école so ba o kata école so kalan soro école la kalan ñinama soro école la ni tla ka bara soro ko le démocratie mais parti unique nous ni parti babe jamana mi na fo États-Unis ni France na ñona iba soro parti mancha mais quoi démocratie ou kan ou ka basiki bu ga yoro la manga chamante al ni manga kera be kla ka be ala coup d'état tala mais on fait à parti ka cha parti multipartisme ka cha mais on fait alsa ñama soro ko parti cha de coup d'état natiu parti mi mais en fait on a Sénégal il faut plus de 200 et quelques partis là mais manga min karo fait concerne à l'avant jumena mo siga fori gara président arrêté là ka mo bla kata ou soro kasola songo fait soro kasola ka kuma nuyi chef de religieux munu belu be sona kuma la on fait ça ni gela obstacle nana anti ça obstacle sur passer parce ante so kuma ma amunu meke fanga la siga fo balia do ba kutena kuma nu la kutena munu na fanga la fana ba banga kuma daele jeguluba flying so de civil parti politique so ni usiga kuma ngata na esera ko maliko dodo amesaka ankomesaka kuruta chama éviter mais dore big grand sigi ki banga na kuma la ani do fana mi be nyemo ka fana la fana ka do ka ko ni ala ye président kalfa mo ma ikara nyemo ka kalfa ma appui ko na ko jamana nyemo ka yi te na fo jamana dutigi d'accord chara de be ambolo no constitution yi ibe to le kofe ko lu bato mataka ibe ka président bara folo mais jamana kono kaira jamana do na kibu ka bara de la ire ba do kan ube feminga duma o jume l'accès aux services sociaux de base o ka duma a watila malembe mali yororo aka swasi kidala ka era soro kola awa Sékou Gnamé Bathily ni aw ka fara ɲɔgɔn in lajɛ kɔsani na min ye sigafɔ min kɛra kɔsa in na assise nationale de la refondation awa ko jamanadenw fana farala ɲɔgɔn kan ye a ko furanjɛla fanga bɛ se ka taa ka daminɛ kalo 6 ka taa fo san 5 est ce que bi n'i y'a ye bi e ko furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw da de na k'o ye ko in kunba ye o bɛ se ka k'a kɔlɔlɔba ye u ka dumakun jamana sariya sunba min bɛ se ka kuma ko fana na cour constitutionnelle est ce que olu tɛ kun sinsin nin yɔrɔ in kan ni aw fana ko ka nati nin cogoya la aw ɲinana assise fana kɔ wa. non an ma ɲina assise kɔ dɛ assise ye recommandation kɛ i b'a dɔn assise ye maliyɛnw ka ɲɔgɔn kunbɛn assise ye recommandation mais baara bɛ ka kɛ n'a ye n bɛna ale ye o assise ye maliyɛnw ka ɲɔgɔn kunbɛnba de min kɛra ɲɔgɔnna delila ka kɛ ka kɔn assise ɲɛ an ka jamana kɔnɔna la pratiquement laɲiniw bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na mais assise ne bɛ se k'a fɔ an ma participer mais an y'an tɛgɛ ɲɛsin yɔrɔ min tile bɔra ye parce que mun na kun kelen mun y'a to an ma participer parce que an ko de n'a sɔrɔ assise kun ye ka kuma Mali gɛlɛya minnu bɛ solution bɛ se ka ɲini u la cogo min à l'avenir c'est-à-dire dans le court moyen et long terme an jɛn bɛ n'a ye ka taa assise la mais an ko nuance dɔ bɛ yen ko équivoque wuli ka bɔ yen yanni an bɛ taa o de la an ye président de la transition rencontré a waati an ka laɲini kun ye mun ye
ka transition délai ko dire ko ko ni assisi barosen kuma be ke munu ka ku bo ɲɔgɔn na parce que a sɔrɔ an y'a mɛn ŋunuŋunu ka na k'a fɔ labɛn kun wɛrɛ foyi tɛ assisi na fo ka transition in prolonger ka dɔ fara transition kan a labɛn kun y'o dɔrɔn de mais a waati o kun bɛ ka dilan duguma a kun tɛ ka da sanfɛ mais c'était une manière ka maaw fara ɲɔgɔn kan kuma yɛrɛ ka bɔ mɔgɔw da parce que maa mana fara ɲɔgɔn kan cogo o cogo e yɛrɛ nɔfɛ mɔgɔw dɔw bɛ kɛ kulu in na donc kuma bɛ bɔ maaw da a bɛ fɔ ko jamanadenw de ko ten donc anw ye nin ɲɛ nalen o de y'a to an k'an tɛ don mascarade la ka taa sigi kɛnɛ kan i bɛ kɛ pantin ye kɛnɛ min kan ko tɔgɔ b'a la ka forme k'a la k'e welela e nana sigi décision bɛ ta i tɔgɔ la i tɛ se ka bɔ kɔfɛ k'a fɔ n ka décision tɛ parce que i kun bɛ kɛnɛ kan donc an ko an tɛ don o de la bon ko in dun fana filɛ ka taa o sira de fɛ mais hali o min filɛ nin ye minnu bɛ k'a défend n'o de fɔ jamana in kɔnɔ i b'a dɔn ko dɔ de kɛra moi je me réjouis parce que nin filɛ bi ne ka plateau filanan de a plateau kelen o kelen kan ni enseignant chercheur dɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ je me réjouis que olu bɛ sɔn kuma tali ma u bɛ sɔn ka bɔ k'u hakilina di parce que minnu ye kalan kɛ an k'u bonya n'u ka dɔnniyaw ye parce que u ye effort de fourni n'u ka recherches la walasa k'u ka thèses soutenir ko dɔw de dɔnniya b'u la donc o dɔnniya ninnu n'olu yɛrɛ fana nana kuma ta a kana kɛ dɔrɔn politique mɔgɔw dɔrɔn de bɛ taa sigi plateau kan ka kumaw fɔ olu fana ka kuma bɛ se ka maaw édifier o de kama jamana in waati kɛra maa de nana kɛ bɛɛ bɛ kuma fɛn bɛɛ la bɛɛ bɛ kuma fɛn bɛɛ la ɔ ni e maa min ni e ye anglais min se école la ni e taara i yɛrɛ sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la k'e ka blouson dɔ k'e ka opération kɛ hakili la maa caman na sa yen dɛ parce que i ka baara t'o ye t'o ɲɛ dɔn bon o yɔrɔ in de tɛ ka respecter an ka jamana kɔnɔna la jamana kɔnɔna la sariya ko kuma mana wuli min ye sariya kalan mun ma sariya kalan mun bɛ se ka interpréter mun tɛ se ka interpréter bɛɛ y'i da don a la bɛɛ kumana sara mais a filɛ nin ko in daminɛnen ni bi e k'a lajɛ hali an ka conseil national de transition CNT kɔnɔna jateminɛ caman bɛ ka bɔ k'u yɛrɛ bila kow ɲɛfɔli la a dɔw bɛ sariya dɔnniya foyi t'u la mais n'i y'a fɔ a bɛ k'u kɔnɔ sariya ye littérature de ye quoi on va dire non non c'est les français c'est noir sur blanc donc n'i y'a kalan dɔrɔn a kɔrɔ kan ka kɛ mun ye dɔrɔn o de don o de ye fili ye il y a la loi il y a l'esprit de la loi assisi n'i y'a rapport final ta rapport final kɔnɔna la page 17 o ye mun fɔ transition durée ko la a ko la durée de la transition en vue d'assurer les élections et de mettre en place un fondement solide de la refondation. Les participants ont introduit lors des débats un point sur la durée de la transition. À cet égard, plusieurs propositions ont été faites. Les localités se sont prononcées pour une durée comprise entre 6 mois et 5 ans. Une durée comprise entre 6 mois et 5 ans. Il faut bien écouter. On dit une durée. On m'a fait des durées. On m'a fait de façon séquentielle. Mbekalo sabata 600 kofe, mbekalo duruta kofe, mbesa ankelenda. Ni esprit to. Ni esprit kunye munye. Ni taranye fait recommandation qu'on a là. A forare, les participants se sont prononcés pour la prolongation de la transition. Les délais avancés varient de 6 mois à 5 ans. Ni des recommandations. Les délais avancés varient de 6 mois à 5 ans. Ça veut dire quoi? Les délais avancés varient. Donc, à ma fois, dire 5 ans, dire 6 mois à 5 ans. Mais il faudra les délais varient, avancés varient entre 6 mois et 5 ans. Ça veut dire que il sur et 6 mois proposé, ne 1 an proposé. Et Mbalamake Koumbe allait 3 ans proposés, donc 5 ans proposés. Donc, proposition. C'est pourquoi on dit dans les recommandations, les délais avancés varient de 6 mois à 5 ans. À rapport final, bébé, c'est Katakakala. Donc, n'a pas que les délais compris entre 6 mois et 5 ans. C'était au président de la transition. S'il voulait, il allait prendre un décret de 5 ans qu'a joué net au Kounia Bané. Amokyo a 2 ans d'état, donc 2 ans de durée. Parce que assise recommandation que délai mi nabata a kota ni furuseti inkonala katakalo woro la katabla sanduru mais depo yoro la assise yere bani mogo chama ya ira ka fo dire kelemata mogo chama kumbe flou konala no ye dibi ka fo mais Allah sur la 24 mois intara ya Maria dit président de la transition nema ale ka dire choisi transition dire choisi mais na ba choisi aka aklito ala abise ka atakalo woro katabla sanduru na e mun choisi. Mais n'a pas de choisi au dire. A 2 ans choisi. Ni décret. Donc, en boulot,
des ans wuli ballo o de feñ mais ne ko de nantara o sariya kise de wéri maintenant do be ka sarti mi fo sarti ko de ko dire fixer le conformément aux assises nationales aux recommandations des assises donc assises et recommandations bora ko de expliquer ça ça veut dire que président est 2 ans minta o de dire mais ne ko de ngoni tabolo nyumambe gouvernement mimbe depuis le 25 mars 2022 le gouvernement plantable Gary Gustave m'a cité Adela ka kuma dofo il vaut mieux avoir un mauvais plan que pas de plan kuma nkore mu ali ka ke ko bolo dalen do bi bolo mun kono ko mani ube a maklen ko sobe o fanan ka usa yere ka fo kono fentela ube milliardaire à venir ka munanya fo le programme d'action gouvernementale 2035 milliards Premier ministre Mimbe allait n'alen croix au programme PAG Minta au PAG Nkunganga Kunche le 25 mars 2022 parce que a kunfora ko transition be kunche o wati donc musaka mi votera ko de be a bara wale alima 4 axes de combat kono wati ko fole o sera musaka mi Nkunganga doala probablement ba fo o dépensera wati insele Premier ministre ma segin kata sente nyekro ni plan kuraye ka fo an kunye planta wati ko fole min kama o de 25 mars 2022 o fle ka se donc plan sera dana ambe plan kura de lan ka sumi ala comme transition sans fla farlaka ambo fanan plan de lan na bena sente nyekro kata sumi aka kitisi dama ka nyamari an ka baraki o maki donc ça veut dire que le plan d'action gouvernemental là est caduc donc du moment où c'est caduc si ça fait que les mimbe nous c'est action gouvernementale a fait orienté aux lois de finances qu'elle impède parce que comme ça un programme budget programme de conal il sait qu'ici c'est au kaka yoro do la ni mbeke chori note gouvernement est plan d'abord au plan balia il reflète quand choro ni dinyen kono c'est l'incapacité du gouvernement il faut le reconnaître parce que na soro compter si on avait un gouvernement capable de nous orienter de nous projeter vers le futur ulu kunkanga seka contexte dosigi mimbato ante bénévidin konal ulu kumseka président de la transition demain choyala mumbato le 26 mars TC a déjà mis décrété à travers un décret au dati TC kasro uma orientation kuradi jamana deuma okunteke le gouvernement nya sigi barake balia de konal parce que quand mo distrait ni international ni jamana an kɛrɛfɛ jamana o ka ko ye CEDEAO tantôt AES tantôt abana nous sujet nous de u ye débat animé nin de ka ɲina yɛrɛ k'a fɔ transition yɛrɛ objectif de b'a la orientation de b'a la baara de b'a la wa bantuma de b'a la transition tɛ mandat ye donc ne bɛ se k'a fɔ bi u bɛ ka fɛn o fɛn tenter n'o y'u ka tentative juridico-politique quoi la pour expliquer que non on n'est pas dans un vide pour expliquer que k'a fɔ ko délai ma tɛmɛ ne voilà contre-vérité à Béouya. C'est une manière pour la plupart de ces gens de se maintenir parce que des gens qui sont incapables, je dis encore, incapables de se faire élire dans les urnes ou nous devons tout ou pour que Kafangamara, pour gouverner. On nous chaman de stranendo élection bi. Akadou ye transition kanaban parce que ni élection ko kabe organiser jamana inkono sans si tout lu ye jamana don ku ka dana daw ka fo ko fana ko law tara election na ko fana chaman be ko jamana don entre guillemets en politicien ko au chaman be na au munun be kuma la sisa na farla nyonka ka déclaration ke ko chaman be atina mo chaman reso ko muna au be green kala ta ka sisa très simple ni kuma yire ni yire be barato be no ya parce que comme ni sandamana mani amba me maula kulu des peuples amba me maula ka les forces de changement et jama bulu ko élection de bo jalalatiki San François Bora ka fa ka kuma do ko na la sisa kuma nu na fa ka indicateur kele munu be anga jamana ko na la anga na nyone jama ko ni fa nu démocratie sinsin berewla dana ya ko do adana ko do ye jume pour que ka do ne de jama e nete jama e malion be ne ko teneko malion ko voix be sur irni de ko ate sur kuma kana ate sur kare ko bi ko ku jama buko an yere jembe na an sonna jama buko an kata irni kono jama kelen ka dana dawluka pour que an ka boni situation ko na la kana situation normale
parce que anw bɛ ka mun ɲini o tɛ diyagoya ko anw ka Mali mara koyi anw tɛ k'o kɛlɛ i y'an ka communiqué jumɛn ye a bɛ sɛbɛn a kɔnɔ wajibi an bɛ na Asimi nɔ la o t'a si kɔnɔ mais an ko de an ka jamana filɛ période dɔ de kɔnɔna la période kɛra sababu ye gɛlɛyaw dɔw bɛ an da ma don gɛlɛya minnu na fɔlɔ an ka nin jɛmukan in kɔnɔna la n'u bɛ ka jamana sɔrɔ k'a kun kɛ an bɛ période kɔnɔ incertitude totale don a tɛ ka ban n'a bɛ ban an bɛ se ka nɔgɔya da sɔrɔ ko dɔw la mais a tɛ ka ban donc anw ko k'an ka bɔ o de kɔnɔ n'olu dalen don a la k'olu de ye jama maliyɛnw b'olu de ko jama b'olu de ko anw tɛ gagné wa maa ta an ko an sɔnna an ka taa élection na ça veut dire que anw yɛrɛ de bɛ k'an yɛrɛ kun di k'a ka ti donc voilà an ka taa ne min bɛ ka kuma ne ye Eli de jamanaden dɔw de ka fan dɔw la minnu ka danaya bɛ ne kan kabini le 20 novembre 2016 la commune urbaine de Nioro du Sahel n b'a population bɛɛ lajɛlen fɔ ne dalen bɔ a la k'a fɔ k'u tigɛlen tɛ ne la mais maintenant ni mɔgɔ min wɛrɛ dalen don a la k'a fɔ ko i fana bɛ se ka Eli ka yɔrɔ la mais anw ko an ka taa kalafili dilan bi jamana in kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ maliyɛnw ka danaya tɛ maa si kan parce que kala ma fili maa si ye jamana in kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min o ye gɛlɛya dɔ ye n b'a fɛ k'an ka kuma in kun cɛ ni mun ye e k'a jateminɛ bi anw ka localité cité kumada bɛ mun bolo jamana ko la parce que CNT min bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ yen o nomera de o ma Eli localité si fɛ donc représentativité ko kuma t'a la o bɛ kɛ sababu ye ni gɛlɛya minnu bɛ Kucalakaw kan maa t'u bolo bilen mun y'u ka kumada ye gɛlɛya minnu bɛ Kayikaw kan maa t'u bolo bilen mun y'u ka kumada ye gɛlɛya minnu bɛ Yorosokaw kan maa t'u bolo bilen mun y'u ka kumada ye gɛlɛya minnu bɛ Bankas minnu bɛ Gawo minnu bɛ Menaka minnu bɛ Kidal maa t'u bolo bilen mun y'u ka kumada ye yalima jamana bɛ se ka to o cogoya la ko hali population an ka président Kalafili yɛrɛ sen bɔ a la ko hali population député t'u bolo bilen sénateur t'u bolo bilen maire t'u bolo bilen minnu bɛ se ka wuli ka jɔ u ye pour que sanfɛmaaw k'u kumakan mɛn u k'a dɔn décentralisation nakun dɔ ye nin ye a y'a fɔ a ka kuma la ka fanga surunya so mais bi fanga foyi man sɔrɔ fanga bɛɛ bɛ sanfɛ a bɛɛ bɛ concentré maa damadamani de tɛgɛ kɔnɔ wa a bɛ waati kɔnɔ waati min maa si t'a ban dɔn dɔn yalima o de ye taabolo ye o kuma Jean François fanga bɛ maa damadɔ bolo walima waati t'a kɔnɔ dɔw ko ten ko n'a furanjɛla fanga yɛrɛ ko ten waati kunkurunin de don a bɛ n'a fɔ n'i bɛ pɔn tigɛ o kuma na ni waati bɛ janya gɛlɛya bɛ se ka sɔrɔ a la walima furanjɛla fanga e bolo laɲini min b'a bolo n'o objectif ye a bɛ k'a bila wa. a ye min fɔ balimakɛ min fɔ kuma min fɔ c'est vrai kuma ye tiɲɛ ye n'an bɛ ni camancɛ fanga n'a janyara aw bɛ na ni waati min na ni fɛrɛfɛrɛ min bɛ k'aw nɔfɛ mɔgɔw bɛ fɛli min k'aw la u b'aw fɛ kosɛbɛ n'an taara ɲɛfɛ i b'a ye dɔɔnin dɔ bɛ bɔ fɛ la dɔɔnin i b'a ye caman bɛ ka bɔ a la sisan mɔgɔ caman tun b'u nɔfɛ olu y'a ye k'a fɔ ko ko ne yɛrɛ dɔw intellectuel dɔw tun bɛ a baro kɛ ka caya avocat dɔw ye avocat ye poste caman bɛ yen mɔgɔw welela dɔw yɛrɛ bɛ ambassadeur ni fɛnw na au départ olu tun y'a ye k'a fɔ ko ko bɛna teliya bon an bɛna réforme kɛ rapidement élection an bɛ taa élection na mais a tɛ ka ban i y'a ye n'a tɛ ka ban dɔrɔn a bɛ na ni kɛlɛ ye fɛn popularité légitime populaire min b'o la a fanga bɛ dɔgɔya n'a fanga dɔgɔya a bɛ se ka na ni gɛlɛya yɔrɔ ye donc jinɛ an ka se yɔrɔ ma sisan nɔ a y'a fɔ cogo min c'est vrai an ka taa ni élection ye sisan élection de b'a to maa minnu bɛ sigi an kunna a bɛ f'u ma ils vont avoir ce qu'on appelle la légitimité rationnelle o ye jumɛn ye maliyɛnw yɛrɛ ye bolo ɲɛsin ma kala kan k'u ta o la sisan o bɛ se ka kɛ sababu ye fana CNT ko in fana ye problème ye parce que CNT kɔnɔ Mali yɔrɔ caman bɛ yen minnu tigiw yɛrɛ y'a kɔnɔ u ka mɔgɔw t'a kɔnɔ donc n'i ko e dun ko démocratie bɛ sigi n'a fɔra ko parlement assemblée ye yɔrɔ ye jamanadenw ye danaya da mɔgɔ min kan walasa u ka taa jamanadenw ka intérêt kɔlɔsi k'a défend gouvernement nɔfɛ c'est pour ça n y'a f'i ɲɛna ko député ka jɔ sen filanan ye contrôler l'action du gouvernement donc pour que député ka se k'o baara kɛ ka ɲɛ i b'a ye k'a fɔ ko kala ka taa u ye a ka kɛ légitimité ka rationnelle ka k'u la Mali fan bɛɛ ka mɔgɔ bila ka na assemblée kɔnɔna la maliyɛnw yɛrɛ ye minnu choisi duguladenw ye ka mɔgɔ min choisi ka gagner élection transparente la libre inclusive ko élection kɔnɔna la o ka kɛ député ye i b'a ye k'a fɔ ko tigilamɔgɔ bɛ se k'i da don ko caman la ka tɛmɛ maa min nomera jamana ɲɛmaaw fɛ o ye rapport de force fana ye mais n'o y'a sɔrɔ e yɛrɛ kala t'a la kala taara e ye jɛnɛya kɔnɔna la transparence kɔnɔna la e bɛ se k'i sen don ko caman kɛlɛli la gouvernement nɔfɛ o mais n'o y'a sɔrɔ gouvernement kelen min bɛ yen nɔ o ale yɛrɛ de ye e wele ko parce que e y'a ka mɔgɔ ye k'e nommé ka taa e bila e yɛrɛ tun ma sigi n'a ye k'a fɔ k'i bɛna taa nin poste yɛrɛ sɔrɔ ni avantage bɛɛ sɔrɔ sɔgɔmada kelen e tɛ yɛrɛ sɔrɔ ye e wala a bɛna gɛlɛya e ma k'a fɔ k'e bɛ se k'o tigilamɔgɔ ka ko contrôler a ka gɛlɛn tiɲɛ tɛ yan donc pour que an ka taa n'o sira ye sisan an ka ɲɛsin kalata ma minnu bɛ fanga la bi communiqué minnu bɛ ka kɛ communiqué ninnu kan ka dɔ fara u ka dusu kan dusu jumɛn ka o maaw wele ka na an ka sigi
an bɛ se ka waati jumɛn kɛrɛnkɛrɛnya ni san 2024 kɔnɔ ka élection générale ninnu kɛ élection générale ye jumɛn ye présidentielle législative u yɛrɛ kun de k'u bɛ jamana kuntigalata dɔrɔn de kɛ o non i bɛ ka min fɔ sisan ni ɲɔgɔn ye o kɛra ni ɲɔgɔn kɛra se ka sigi ka kɛ k'o boloda joona i n'a fɔ Sénégal i tun bɛ ka misali ta Sénégal kan sisan c'est ça o karabara ka sin k'o kɛ o yɔrɔ bɛɛ la i b'a ye k'a fɔ ko n'i ye mɔgɔw ɲininka a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna ko sɔrɔba de bɛ Sénégal bolo ka tɛmɛ Mali kan kosɛbɛ c'est vrai économiquement o b'an ɲɛ parce que an bɛna o kɔfɛ UEMOA ni UEMOA classement lajɛ Côte d'Ivoire ye première économique ye deuxième économie ye Sénégal ye Mali ye troisième économie ye mais n'i y'a lajɛ sisan i b'a ye k'a fɔ ko Sénégal mana se ka fɛn fɛn kɛ kalata senfɛ Mali bɛ se k'a bɛɛ kɛ an bɛ se ka kɛ hali ka tɛmɛ o kan parce que maa kalannen minnu b'u fɛ ka kalata kɛ o maa kalannen kelen de bɛ an n'u bɛ école kelen de kɛ donc économie kuma fɛn koro transparency fɛn minnu bɛ an bɛ se ka n'a système ɲɔgɔnna ye ka tɛmɛ hali u ta kan ko bɛɛ bɛ dépend an ka volonté la e min bilala ɲɛmɔgɔ la a k'a ŋaniya sigi ka se k'a ko kɛ donc i b'a ye k'a fɔ ko parti politiques bɛ ko dɔ daminɛ mɔgɔw bɛ jɔ a la i taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko révolution kɛra i b'a ye k'a fɔ ko parti politique ni société civile mɔgɔw de y'a ko daminɛ dɔɔni dɔɔni u ye tasuma dɔ minɛ donc u ka nin wulikajɔ in voilà a bɛ se ka kɛ lasɔmini ko ye gouvernement fɛ wa u ye tasuma dɔw minɛ mɔgɔw b'a fɔ ko nin bɛ se ka faga sa hali ni ye bɔli ni fa ji i b'a bɔ a kan i b'a ye k'a tasuma bɛ fanga bɛ bonya fan bɛɛ tɛ se k'a kɛ yanni an ka se o yɔrɔ ma sisan autorités bɛ mun kɛ ka wulikajɔ bonya ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan société civile mɔgɔw diaspora parti politique fara ɲɔgɔn kan an ka sigi an ka bɛn chronogramme kan joona joona min na an bɛ se ka kalata ɲuman kɛ kalata min bɛ fɔ min ma ko kalata inclusive mɔgɔ si kana dan kɛrɛfɛ k'a fɔ ko ninnu tun bɛ fanga kɔrɔ la ninnu tun bɛ fanga kura la ninnu ye kɔsana mɔgɔ ninnu ye denmisɛnninw ye o t'a la maliyɛn ma bɔ maliyɛn na Jean-François o kumaw de bɛ sen na sisan k'a fɔ surtout parti kɔrɔba ninnu k'olu de farala ɲɔgɔn kan olu tɛ se ka Mali mara bilen an tɛ se ka ninnu lamɛn bilen an b'o de kuma mɛn jamanadenw da k'a fɔ an tɛna se ka danaya da ninnu kan ko sɔrɔdasiw yɛrɛ ka fanga ka d'an ye ka tɛmɛ nin politikiman ninnu dɔw kan n'o nana kɛ sisan société civile mɔgɔ dɔw ka kuma y'o ye mais kalata bɛ se ka kɛ o fana condition ninnu kɔnɔna la ni gɛlɛya tɛ sɔrɔdasiw yɛrɛ sen man ka don jamana mara la o jamana baden o tɛmɛna ye bilen o tɛ kɛ bilen o n'i taara ni ye Norbert Elias ka fɛn lajɛ ale auteur ba dɔ ye a b'a fɔ ko la gouvernance de l'État la gouvernance démocratique ko jɛkulu fila don ko c'est deux espaces ko espace politique ko o ye maa ye o ye ninnu ka maa ye politique mɔgɔw olu bɛ o kɔnɔna na wa espace filanan ye jumɛn ye société civile mɔgɔw minnu ko k'u tɛ place ɲini élection fɛ u tɛ taa élection na mais u bɛ se ka politique mɔgɔw jukɔrɔma don u ka baara ye jumɛn ye influencer les décideurs i b'a ye nin yɔrɔ fila la politique mɔgɔ tenitigiw tɛ nin fila si kɔnɔ ko politique mɔgɔ ɲininkali bɛ kɛ tuguni k'o kuma la ko tenitigiw ka baara bɛ kɛ jumɛn jamana ko la k'u ka tenitigiw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ dɛ k'u jɔyɔrɔ ye jumɛn ye ko la défense de la patrie ka nin espace fila kɔlɔsi k'a sauver parce que olu ka jumɛn porteur ka position ye jumɛn ils doivent avoir une position neutre jamana mara la i y'a ye n'o olu taara u bila jamana ɲɛmɔgɔya la bi i b'a ye k'a fɔ k'an bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ gɛlɛya dɔw lase donc sisan nɔ f'an ka baara kɛ ka o espace ninnu la cadrer ka ɲɛ espace politique mɔgɔw ka to ka espace kɔnɔ u kana t'u fara i yɛrɛ faga société civile mɔgɔw t'a kɔnɔ mais o ni société civile mɔgɔw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ u ma ɲagami ɲɔgɔn na ka taa ni sira kelen ye o fana bɛ se ka kɛ Norbert Elias donc i bɛ jamana ye baw ye Macky Sall ka gouvernement laban ninnu tɛmɛna Sénégal tenitigiw t'a kɔnɔna la o Côte d'Ivoire ta ten tenitigi t'a kɔnɔ France i bɛ jamana baw ninnu tenitigi tɛ ka gouvernement kɔnɔna la parce que olu ye espace séparé ka ban u y'a yira tenitigiw la k'a fɔ k'aw baara ye k'an lakana a ye lakana baara kɛ a tɛna se ka to lakana la ka tila ka politique baara kɛ a bɛ ɲagami ɲɔgɔn na donc il faut qu'ils aient mais ninnu dun bɔli an ka jamana ninnu kɔnɔ Jean-François a tɛna kɛ gɛlɛya ye a tɛ gɛlɛya ye kabi 68 fo bi finitigiw de bɛ ka don Mali politique kɛnɛ kan depuis 60 fo bi ouais a kuma fana bɛ k'a fɔ ko politique mɔgɔw de dɛsɛra o de y'a to o de don finitigiw nana c'est pour ça o baaraw de kan ka kɛ politique mɔgɔw ka sigi parce que hali ni politique mɔgɔw ka yɔrɔ fana jateminɛ i b'a ye k'a fɔ k'u fana ye sira jɛngɛ kosɛbɛ n delila k'a fɔ ka plateau ka caya n bɛ tile k'a fɔ ko n ko n'a fɔra ko politique sisan ko i ye politique mɔgɔ ye maa caman bɛ ɲigi la n balimakɛ tiɲɛ tɛ u b'a fɔ ko tigiw tɛ tiɲɛ fɔ parce que mun y'o nana n'o nati ye parce que politique kuma bɛ daminɛ ni auteur ba dɔ de ye Aristote mais an kun la Grèce antique bɛɛ bɛ k'a ko politique mɔgɔ ninnu man ɲi ko ils sont cupides u bɛ nkalon tigɛ u bɛ promesse ta u tɛ se k'a kɛ n'u nana b'an ka wari bɛ suɲɛ Aristote yɛrɛla kelen dɔ k'a fɔ ko non ko maa minnu b'o kɛ k'u tɛ ka politique kɛ ko n'a fɔra ko faire de la politique ko kɔrɔ ye jumɛn c'est d'assurer le bien-être des populations ko de kɔrɔ y'u ka politique kɛ mɔgɔ min bɛ politique kɛ maa min bɛ jamanadenw ka hɛrɛ kɔlɔsi k'a d'u ma ko de ye politique mais politicien min bɛ jamanadenw ka hɛrɛ kɔlɔsi minɛ k'a fara a ma ko celui-là il fait de la politique politicienne
donc an ka farafina jamana politique mɔgɔ caman bɛ politicien de kɛ, ils font pas de la politique. So ni bɛ politique kɛ sisan ni ye a ka e bɛ bila la mairie la e b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ i b'a solution de ɲini o de a fɔ ma ko faire de la politique. I bɛ don politique la parce que i ye wo dɔ de ye e b'a dɔn k'i bɛ se ka wo dafa i ye parti dɔ de ye parti ka hakilina de bɛ se ka na n'o wo dafa. C'est pour ça ni an ka politiciens ɲininka Mali la ko parti politique ka baara ye jumɛn ye u b'a fɔ ko l'exercice la conquête de l'exercice du pouvoir. Non, cette définition elle est trop légère, elle est simpliste. Conquête et l'exercice du pouvoir, non. Parti mɔgɔw ka baara ye jumɛn ye Merton King les fonctions manifestes des partis politiques parti fonction baf la ko fɔlɔ ye jumɛn ye ko l'éducation politique des citoyens. On va charte parti kɔnɔ, on va charte parti pour ma ama dayɛlɛ kosɛbɛ. Ale ko de ko l'éducation des militants, mais l'éducation des militants tɛ o, mais l'éducation des citoyens. A tɛ dan militant dɔrɔn ma. Oui, parce que n'aw nana fanga sɔrɔ. Très bien. A tɛ dan le civisme. Jamana sigida la an kan ka mun kɛ jamanadenw. An kan ka impôt sara ka ɲɛ. An kan ka man ka fɛn jeni. Maire ka baara ye nin ye, nin ka baara ye nin ye. N'a ma kɛ a kan ka mun de kɛ walasa ka taa kama. An man ka taa ka yɔrɔ kari, mais a bɛ se ka manifestation dɔw kɛ k'a yira la k'a fɔ ko a bɛ se ka baara kɛ ka sɔrɔ a ma nin ka ma fɛn kɛ. I b'a ye jamana baw la i bɛ pancarte bolo kuma bɛɛ u bɛ k'a fɔ ko maire kɔnɔ dugu kɔnɔ ko maire ye nin kɛ a ma sɔn gouverneur ye nin kɛ a ma sɔn fo de ka o éducation de ka kɛ k'a yira k'a fɔ ko vote n'i ban ka taa voter ko a bɛ kɔlɔlɔ las'i ma taa voter i bɛ min fɛ t'o ta i tɛ min fɛ a bɛ ko contre la t'o ta voter bon fo o éducation de ka élargir an ka politique mɔgɔw fɛ k'a yira k'a fɔ ko u ka baara ye nin ye u ka taa n'a ye société civile lajɛ n'i ye Mali société civile lajɛ sisan i b'a ye k'a fɔ ko président b'a la n ko dɔw bɛ yen ko président de la société civile o ye fili ye a sigira don min na e tun bɛ yan ne kun tɛ ne bɛ société civile la an tɛ parti la an bɛ société civile la a dun fɔ ko société civile président o man ka kɛ o dun ye bɛɛ de ye voilà ɔ jɔn y'a sigi o ye fili ye o man ka kɛ o ye gouvernement ka politique de ye walasa ka se k'u cadrer k'u bila a kaman kɔrɔ société civile rapport de force association bɛɛ bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ jamana kɔnɔ k'u tɛ parti mɔgɔ ye olu bɛɛ bɛ société civile la e b'a la ne b'a la an n'an tɛ association kɔnɔ depuis k'an tɛ parti la an m'a fɔ k'an bɛ taa kalan ɲini an bɛ société civile kɔnɔ an tɛ finitigi ye an société civile mɔgɔ ye donc société civile kan ka baara kɛ ni jumɛn ye ko baara ye k'a lajɛ sisan jamana kɔnɔ sisan ko gɛlɛya minnu bɛ yen ka fara ɲɔgɔn kan ka fɔ gouvernement ɲɛna gouvernement ni gɛlɛya bɛ bɔnnen don courant tigɛ ko bonyana don ko bɛ cogo di sukaro ko gɛlɛyalen don dɛ ni ko denmisɛnninw ka école ko dun k'a université la ni denw tila u tɛ baara sɔrɔ denmisɛnninw ka baara ko dun ni dugu ni région na yan nɔ sira tɛ yen hali ka taa pont min bɛ yan pont kari la e b'o olu ye Mali kɔnɔ yan donc on n'a pas de société civile dynamique donc tant que société civile ma kɛ cohérent la société civile cohérente ye parti politique ma kɛ parti politique an ka population yɛrɛ b'o bɛɛ de ta ka da politique mɔgɔw kunna voilà o bɛɛ ka ta ka politique bɛɛ n'a ka mission de don wa mission tɛ kelen mais wa mission bɛ ɲɔgɔn dafa suma dɔ la u bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na ka bolo i n'a fɔ u ye ka communiqué min kɛ u bolo ɲɔgɔn kan mais i b'a ye sisan n'o communiqué kɛra n'a aboutira société civile mɔgɔ dɔw bɛ société civile bila o don parti la o fana bɛ na ni gɛlɛya ye d'accord donc faut kow ka bɔ ɲɔgɔn na dans le sens de Norbert Elias il faut séparer les deux sociétés les deux espaces espace politique o ye politique mɔgɔw ye minnu bɛ fɛ ka taa kalata la u bɛ ka kalata mɔgɔw dɛmɛ jɔrɔma tuntu espace civil o ye société civile mɔgɔ ye minnu ko k'u tɛ taa kalata mais o ye gouvernement ka ci la kɔlɔsi ka gouvernement ɲɛna an mago bɛ nin na finitigiw tɛ a espace fila si kɔnɔ finitigiw ka position ye jumɛn ye doit avoir une position neutre u ka baara ye jumɛn ye protéger les personnes et leurs biens la sauvegarde de la patrie o de ka mission ye donc u b'an kunna bi bi in na sisan an bɛ fɛɛrɛ de kɛ sisan nɔ an bɛ se ka nin espace fila nana cɛ an fɛ yen cogo min na finitigiw ka u ka baara kɛ o ye lakana ye mais u ka lakana baara kɛ an ka jamana mara to civiliw bolo parti politique k'u tile u ka baara ma u nakun tɛ k'a fɔ k'u bɛ étage ba jɔ u nakun tɛ k'u denw bila Canada mais u nakun ye ka jamanadenw ka hɛrɛ kɔlɔsi k'a d'u ma n'o b'a fɔ ma ko les fonctions manifestes des partis politiques et les fonctions latentes o ye jumɛn ye ka jamanadenw assister u ka gɛlɛya kɔnɔ ni Mali taara n'o sira i b'a fɔ an ka jamana bɛ hɛrɛ sɔrɔ a la tɛ tɛmɛ san 2 kan. d'accord mais Seku Ɲame politique mɔgɔw est ce que aw dan b'a la k'a fɔ bi aw sɔnni b'a ma k'a fɔ bi ko maliyɛnw ka danayaba bɛ aw kan est ce que bi aw yɛrɛ dan b'o la a ka déclaration ninnu kɛ waati k'a fɔ furanjɛla fanga ka bɔ a ka retour à l'ordre constitutionnel kɛ est ce que hakili bɛ o yɔrɔnin ninnu na a b'a kumaw mɛn wa. n bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna parce que danaya ko in unité de mesure tɛ mɔgɔ si bolo fo k'an ka hakili to o la n'o de fɔ i bɛ se ka opinion ka hakilina jate minɛ à travers par exemple sa ni e ye jɛmukan sigi sisan i ka yɔrɔ in na maa minnu b'i suit olu hakilinaw à travers ça i yɛrɛ bɛ jateminɛw kɛ a ka page Facebook kan maa minnu bɛ réagi internetu hakilinaw ou bien n'a ye a ka émission radiophonique bila ka téléphone bila minnu bɛ weleli kɛ mais a ye da la k'a fɔ maliyɛnw tɛ se ka da olu ma mais i bɛ se ka hakilina dɔ ta olu ka weleliw n'u ka jateminɛw u ka réaction kan c'est vrai n balimakɛ ye kuma caman fɔ olu yɛrɛ li tɔɔrɔ même anw yɛrɛ t'u rɔ an yɛrɛ ka ɲɔgɔnyew senfɛ fɛnw dɔw bɛ yen an b'olu tiɲɛw fɔ ɲɔgɔn ye mais sauf que il faut que an ka historiquement kow tiɲɛ ka fɔ maaw ye kow tiɲɛ ka fɔ maaw ye
i b'a dɔn a ye kulu saba minnu fɔ k'olu de bɛ jamana mara kɔnɔna la kulu saba vierge t'a la koyi vierge foyi t'a la jamana ye marali la bɛɛ ye dɔ kɛ jamana ye marali la dɔ ɲɛna bɛɛ bolo jamana ye marali la dɔ tiɲɛna bɛɛ bolo o de ye kuma tiɲɛ ye n'i y'a ta 1960 la ka na a bɛɛ tɛ se ka ta ka da maa voilà a tɛ se ka ta ka da maa kelen kun kulu saba in na parce que kulu saba in ye politikimaw société civile finitigiw n'i ye 1960 ta ka na bi an filɛ yɔrɔ min finitigiw ye mara min kɛ Mali kunna anw m'a kɛ politikimɔgɔw m'a kɛ o ye tiɲɛ de o il faut que o tiɲɛ ninnu de ka fɔ jamanadenw ye a ka dɔn a kana kɛ de k'a fɔ ko non politikimɔgɔw de ka mara man ɲi finitigiw de ka mara ka ɲi wa an bɛ finitigiw fɛ fili de don parce que ni san n ye 1960 min fɔ ka na bi finitigiw ye mara min kɛ jamana kunna maa wɛrɛ si m'a kɛ président kelen min ka mandat janyana ka tɛmɛ bɛɛ ta kan o ye Musa Tarawele de a ye san 23 de kɛ malidenw de ko k'a ye maaw tɔɔrɔ a ka taa maaw ɲina ka di de kɔ an ka segin ni ko ye dɔɔni dɔrɔn an ka segin Ibrahim Boubacar tile la ala ka hinɛ a la IBK tile la ne y'o de fɔ san 7 kɔnɔna la ministre 100 ani ministre 6 o ministre 100 ani ministre 6 la politikimɔgɔw ye ministre 50 ani fitinin de a tɔ bɛɛ société civile ni finitigiw de yalima olu d'a ma don mara la donc n'a tiɲɛna parce que anw fana fɛ yan ko dɔ bɛ yen mɔgɔw delila la ni ko ɲɛna bɛɛ t'a dɔn mais n'a tiɲɛna dɔrɔn u bɛ tigi ɲin'a la ouais n'a tiɲɛna karisa dɔn oui jamanadenw dɔw yɛrɛ bɛ deli k'a fɔ anw ma kala fili tɔw y'an ye kala fili karisa de ça c'est une réalité parce que mɔgɔw bɛ voter projet de société de u bɛ voter individu de u tɛ voter parti ye mɔgɔ tɛ voter parti ye parce que i candidature bɛ dɔn i b'a dɔn i tɔgɔ de la i t'a dɔn parti tɔgɔ la donc kala bɛ fili de ni élira e de kan k'a kɛ mais e fana bɛ danaya da maaw dɔw de kan à tous les niveaux responsabilités kan ka se ka situer de c'est pourquoi ne y'o fɔ ko il y a quelques rares des hommes politiques qui sont sincères et honnêtes qui sont loyaux olu dɔw bɛ yen hali sini u bɛ kuma ta k'a fɔ ala ko tiɲɛ nin kalifara anw na nin don in na jamana ɲɛmaa ye nin dana in d'an kan ka nin kalifa an na tasa da jɛngɛna nin yɔrɔ in na nin yɔrɔ in ɲɛna o mɔgɔ kelen de bɛ sɔrɔ sinon a tɔ bɛɛ bɛ boli a la de a dɔw yɛrɛ ni bɛ taa balo la yɛrɛ u bɛ k'a fɔ karisa de nɔ don IBK de y'a kɛ tan ATT de y'a kɛ tan Alpha de y'a kɛ tan ka sɔrɔ nin bɛɛ bilala minɛn dɔw kunna yan a tasaw da jɛngɛn'u bolo donc an ka kuma in tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ka nɔgɔ u bolo ka maa wɛrɛ oui ka maa wɛrɛ jalaki mais toujours olu yɛrɛ ka bulonda o t'o furan quoi or gɛlɛya in bɛ niveau in bɛɛ de la il faut que an ka hakili to o de la maintenant dana fɛn kelen min b'a to k'a dɔn k'a fɔ malidenw ka danaya bɛ jɔn kan o ye kalafili de n y'o de fɔ wolofow bɔra sisan Sénégal an kɔrɔ nin ye ka taa kalafili la yan'u ka taa u ka institut de sondage dɔ bɛ yen o ye sondage labɔ candidat minnu cɛbɔ minnu tun bɛ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ o sondage in kɔnɔna la min kɛra jamana ɲɛmaa ye Diomaye Basiru Diomaye sondage in y'a jira k'a fɔ 100 sara la ko wolofɔ maa 15 de ka danaya b'a kan 15% ko de ka danaya bɛ Basiru kan min kɛra jamana ɲɛmaa o tigi tilala ka gagner élection na ni 54%. sondage ma yeli kɛ mɛnɛ i ɲɛ b'a la bon ni ɲɔgɔnna caman de b'an bolo c'est pour te dire que n'u kun ma taa kalafili in na n'u kun ma taa urne kɔnɔ a kun tɛ dɔn ko ja wolofɔ 100 sara la 54 de ka danaya bɛ Basiru kan o kun tɛ dɔn et puis k'a kɛ tako kelen ye 54 mais il a fallu que o ka taa kalafili de la pour que a ka dɔn donc ni fili ɲɔgɔnna caman an ka jateminɛ caman b'o de kɔnɔ yan maaw b'u sigilen to u ka salon kɔnɔ u ka bureau kɔnɔnaw la u b'u to sigilen soutien à la transition na dɔrɔn kuma b'a fɔ la dɔrɔn jamanadenw bɛ karisa de ko jamanadenw tɛ karisa a tɛ dɔn ten minnu yɛrɛ k'u ye peuple ye ne ko n k'an jɛn n'a ye k'u ye peuple ye u ka fɔli kɔnɔna la mais an ka taa kalafili la pour que u ka peupliya ka sɛbɛntiya ɲɛmaa ɲɛkɔrɔ ani malidenw ɲɛkɔrɔ a ka dɔn wa yamaruya ka d'u ma san 5 kɔnɔna la u ka jamana in mara an to ka kɛ maa kunnandi ye ka tugu la k'u dɛmɛ o baara kɔnɔna la laɲini ye nin don laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o donc moi je peux dire que n ye mun f'i ye an ka gouvernement ka ko la communiqué 060 kɔnɔna la c'est-à-dire pour que an ka kuma ka faamu a ka nɔgɔya an ka bɔ invective ninnu kɔnɔna la an ka bɔ jalakilibaw ni fɛnw kɔnɔna la bisigiliw kɔnɔna la gouvernement de ye communiqué kɛ k'a fɔ ko kalafili bɛ se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ a y'a kɛ septembre kalo de a ye kun 3 de fɔ kun fɔlɔ la prise en compte des dispositions constitutionnelles pour les conformer à la loi électorale o ye kun fɔlɔ ko jamana sariya sunba kura min taara ale tɛmɛsɛn dɔw bɛ yen kalafili sariya min b'an ka jamana kɔnɔ yɔrɔ dɔw b'o sɔsɔ a n'a tɛ ɲɔgɔn ta
donc kalafili sariya de kan ka conformer jamana sariya sunba olu ka dama kɛɲɛ ɲɔgɔn ma donc ko ka o baaraw kɛ CNT kɔnɔna parce que CNT de b'o kɛ an k'a kɛ CNT octobre la saison d'octobre ye saison budgétaire de a kana se ka k'o kɔnɔna la o bɛ faamu mais an filɛ avril la o saison d'avril de bɛna dayɛlɛ o mais hali n'a y'a sɔrɔ an b'a kalama k'a fɔ jamana ɲɛmaa bɛ se ka saison extraordinaire convoquer pour un sujet aussi important mun bɛ se k'a to blocage bɛ bɔ an ka kalafili labɛnni la a kun bɛ se k'a kɛ mais a m'a kɛ an k'o bɛɛ kɛ sa mais saison ordinaire octobre avril o de bɛna dayɛlɛ nin question in bɛ traiter o kɔnɔna la loi électorale yɔrɔ minnu don an b'a bɛɛ dɔn koyi baaraba tɛ article damadamani de don saison kelen tile saba baara bɛ nin ban donc an filɛ avril kɔnɔna la ni saison dayɛlɛ la o k'o dɔn kun filanan c'est-à-dire les nouveaux majeurs la révision des listes électorales d'octobre 2023 à décembre 2023 ko maa minnu bɛ yen n'olu sisanga sera vote an ka jamana kɔnɔna la n'u tɔgɔw ma introduit fichier électoral kɔnɔna la ko k'o baaraw kɛ bon EJ ye point de presse min kɛ en octobre 2023 EJ ko janvier o baara bɛ se ka kɛ février ale b'a kun cɛ an filɛ avril la donc question filanan in fana an b'a bisigi nouveau majeurs sen ka ye kalafili sɛbɛn in kan o fana baara nɔgɔyara sabanan jamana ɲɛmaaw de ko faransi entreprise dɔw bɛ yen mun y'an ka données biométriques ta OTASI la donc o kɛra sababu ye an ta t'an ka données ye bilen donc o b'an bali an ka taa kalafili la parce que données jɛlenw t'an bolo o jamana ɲɛmaa kelenw Kuluba président de la transition fɛ yen les génies maliens bɛɛ lajɛlen hakili b'a la o de ye maa kofɔlen dɔw décoré chevalier de l'ordre national k'ulu y'an ka données récupérer k'an ka jɔnjɔn f'u ye ko sisan k'an ta kɛra an yɛrɛ ye an ka données biométriques b'an bolo on est souverain ka tila k'o tɔgɔ kɛ Mali kura biométrie les trois raisons avancées par les autorités pour que ka les aéroports demande o de ye nin ni saba bɛɛ solutionné la donc blocage ye mun ye k'an bali ka taa élection na sisan n'a saba bɛɛ parce que olu m'a fɔ aspect sécuritaire u m'a fɔ aspect financier u ma foyi wɛrɛ fɔ u ye nin saba de avancé communiqué 060 kɔnɔna la o bi an bɛ don min na nin saba bɛɛ jaabi fila ɲɛ kɔrɔ solution sɔrɔla i ka ɲɛfɔli la solution sɔrɔla filɛ nin ye donc ça veut dire que c'est pourquoi ni RPM ka communiqué ta yan n'a an bɛ déclaration commune an bɛ taa don o kɔnɔ an ka communiqué la an kun ye 6 mois proposé k'an bɛ se ka kalafili labɛn o kɔnɔna la c'est-à-dire an tɛ maa juguya la quoi mais an y'an ka rappeliw kɛ k'an ka critique kɛ ka tila ka proposition kɛ proposition ye 6 mois kun ɲɔgɔn an y'an sigi de techniquement k'a jate minɛ ka chronogramme dilan 6 mois mun bɛ se k'a to an ka taa élection na septembre anw y'o de kɛ RPM kɔnɔna la réunion de kɛra an ka experts de ye baara k'a kan an ko ni autorités mako bɛ chronogramme min na an b'a d'u ma u k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye parce que techniquement collège électoral pour l'élection du président de la République c'est 90 jours donc 3 mois an y'o 3 mois observé 3 mois do yen ni k'i ka taa kalafili la sisan bulletin bɛ min bulletin foyi ma confectionné fɔlɔ jamana ɲɛma kalafili la ni k'i ka taa sa matériel nu EJ ye boîte kura de EJ ni administration territoriale kan ka baara misɛnninw dɔ kɛ pour que l'organisation matérielle la o ka se ka nɔgɔya u bolo donc o baara misɛnnin nu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o 3 mois do yen an y'o k'o kɔnɔna la an ka chronogramme de b'an bolo de donc an tɛ k'a fɔ ko tuma bɛɛ bɛ critique de kɔni tɛ proposition kɛ anw bɛ proposition kɛ proposition ye k'u dɛmɛ baara la de pour que u yɛrɛ ye layidu minnu ta u ka se k'u ka layidukanw tɛmɛ donc voilà entre autres anw bolo bi an sera niveau dɔ la niveau min b'a to an ka ɲɔgɔn lamɛn niveau mun b'a to an kana kɛ dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn lamɛn fana circonscrit fɛn dɔ kɔnɔna la k'a kɛ ka forme k'a la jamanadenw k'a fɔ k'u bɛ ka jamanadenw lamɛn u bɛ ka partis lamɛn u bɛ ka association lamɛn k'a sɔrɔ en réalité forme de bɛ k'a la kɔsa in na o ɲɔgɔnna dɔ kɛra an ka jamana kɔnɔna la ni premier ministre ye wele bila parti politique ma n'an fanba ma ta k'a kun kɛ fɛn damadamani ye. mais mun aw ma t'o la chef gouvernement b'aw wele k'aw ka taa. d'abord dans notre pays c'est pas calcul ye wa non calcul tɛ dans notre pays c'est pas une tradition o ye kelen ye filanan n'i ma ɲɛ i b'a kɛ premier ministre ka classe politique rencontre o tɛ tradition ye an ka jamana kɔnɔna la parce que espace politique anw de b'a kan kabini san joli an b'a dɔn kow kɛra cogo min o tɛ transition ko ye dɛ hali fanga kɔrɔlenw kɔnɔna la administration territoriale des partis politiques ka titel ye cadre de concertation entre les partis politiques et la société civile et l'administration qu'on peut organiser au niveau là. Mais avec l'adoption de la loi électorale du 24 juin 2022, aux prérogatives bêtara à l'article 4 de cette loi, qu'on dit EJDEMA. EJD c'est un cadre de concertation. N'a pas d'administration. L'administration est joignée dans ce cas. Mais c'est le gouvernement. Le Premier ministre est beau là. On a comme ministre de l'administration territoriale. Article 4 est la mise en place d'un cadre de concertation permanent
entre l'administration, les partis politiques et la société civile. ESI ka baara don. ESI kabini n'a sigira a ye activité fila de kɛ an ye mun ye kabini n'u installé la a fila bɛɛ ye point de presse de a laban kɛra octobre 2023 o octobre 2023 ESI président de y'a fɔ k'a fɔ ko teliya la k'a bɛna parti politique ni administration ni société civile wele kɛnɛ kan ko pour que a n'u ka kuma fo bi an filɛ yɔrɔ min maa ma wele ESI fɛ donc bon waati la anw ɲɛ b'a la jeu politique ni positionnement ni maintien ko mɔgɔw b'a fɛ k'u yɛrɛ maintenu ka poste la u ka kulu gɛlɛyaw b'a kɔnɔna la premier ministre ka wele jaabi la o kun ye mun ye ko wɛrɛ de b'aw ni premier ministre cɛ wa walima bon ne y'a kun dɔ fɔ sisan peut-être o t'i bɔ mais n bɛ se ka mun fara o fana kan an y'a fɔ fɔlɔ anw y'a mɛn ko premier ministre ye parti politique wele réseaux sociaux de sanfɛ bonya bɛ min pour une administration ni bɛ maaw wele Bataki in yɛrɛ réseaux sociaux sanfɛ a ma ci an yɛrɛ ma voilà an y'a ye réseau sanfɛ o ye anw welelen ye wa mɔgɔ bɛ wuli i b'i yɛrɛ bonya de an bɛ taa o kɛnɛ sugu kan o ye kelen ye filanan an kelen k'o signaler filanan Bataki nana an fɛ yen filanan sabanan fana Bataki nana mais Bataki kɔnɔna la an ye mun dénoncer wele kun t'a kɔnɔ ko rencontre d'échange anw y'a ye anw ma taa mais minnu taara an y'a ye jabaraninw ye mun labɔ premier ministre ka baara bɛɛ kɛra ka historique de kɛ AES créera cogo di an bɔra CEDEAO la cogo di CEDEAO créera cogo di Musa Tile la alors qu'il y avait des sujets plus importants. C'est-à-dire, n'y a Bataki qui maman, Bataki qu'on a l'ordre du jour précis, c'est précis, il va préciser. On peut baroque n'indeka parce que nous bena effet au fond ante confusion. Ni ko ambe baroque ninka ou ko position yoye munka ndo buka réunion de kuka kizola ya nuka sema. Do buka proposition la bende pour que baroque ontala kana janya nu nana dro baroque anga ke kumunka donne ndo ko proposition flen yo ba verser abana. Mais kama wele kana réunion mi ale rete wele kundo. Ko tigi kana anyo rifo ka kun laba min bala ni nyafo 2021 uktu kalola anye Bataki kerenke cadre niveau la ka ti premier ministre ma ka an ba fait ka rencontrer pour que an ka kuma jamana CG ba munun kumbe awati an ka kungolu ka 2021 uktu kalo sans sababi en plein 2024 la o Bataki ma jabi premier ministre ma reçoit amanga Bataki jabi an kun hakili la an kelen dɔrɔn mais o don n bɔra kalama ni nɛma mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka vice président dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ débat dɔ la ni ɲɔgɔnna dɔ la a fana y'u ta fɔ a k'olu ta ye 2023 laban ye o ye Bataki ci premier ministre ma k'u b'a fɛ k'a rencontrer a m'u reçoit a m'u jaabi o premier ministre kelen de ye san 2 san 3 kɛ a bɛ ka parti politique dénigrer a bɛ ka kumaw fɔ minnu bɛ parti lagosi a bɛ ka parti kɛ olu de ye Mali ti olu de ye nin kɛ alors que ale yɛrɛ ye parti ɲɛmɔgɔ ye wa mara tɛmɛnenw na ale seɲɛra o maraw la f'a ye ministriyaw kɛ ka porte parole du gouvernement ok donc nin bɛɛ kɔfɛ n'ale tilala ka nin baara bɛɛ kɛ n'i ye cɛncɛn k'i tulonkɛ ɲɔgɔn bɛɛ ɲɛ la i laban i kelen bɛ tulonkɛ ko in kɛra o de ayiwa Seku Ɲame Bacili n bɛ tila ka kuma lasegin ma sabu ɲininkali dɔ bɛ n bolo Jean-François Kamara o kumana a fɔra ko nin waati in na ko sariya yɛrɛ la n'i y'a lajɛ furancɛla fanga waati min dira ma ko a banna kumana sariya ɲɛkɔrɔ mun bɛ se ka kɛ sisan vide juridique min bɛ yen bi an y'a ye k'a fɔ cour constitutionnelle ma ale de kun kan ka kuma nin ko in na mais a ma kumakan mɛn a ma fɛn fɔ a ma décision foyi ta jamana ɲɛmɔgɔw fana ma bɔ ka foyi fɔ i n'a fɔ Seku Ɲame Bacili y'a fɔ cogo min na u da de nin bɛ o kumana an bɛ mara fasugu jumɛn kɔnɔ sisan bon aw ka jate la an ka jate la transition de bɛ ka continuer halisa c'est vrai u kun ye chronogramme ma se ka dafa a ma se ka timɛ parce que n'i y'a jateminɛ depuis le 26 mars tɛmɛnen an kɔrɔ k'o kun kan ka ban ka bɛn n'o de ye bon o ma se ka kɛ donc sisan nɔ komi an yɛrɛ maliyɛn dama don an bɛ se ka sigi ka fɔ ka bɛn a la k'a fɔ sisan komi a ko bɛ tan donc an minnu ye parti politique mɔgɔw ye minnu ye société civile mɔgɔw ye minnu bɛ autorité minnu bɛ yen sisan u bɛ se ka sigi k'a lajɛ transition dɔ bɛ se ka fara délai kan cogo min walasa an ka taa kalata la joona ni san 2024 kɔnɔna la ka kɛ kalata ɲuman ye parce que n'i ko tuguni k'i bɛna ni ka a essayer k'a gɛrɛntɛ cogo dɔ la fana a bɛna ni gɛlɛya yɛrɛ tuguni donc o t'an si ka laɲini ye an bɛ se ka min kɛ sisan o ye entre maliyɛn an ka sigi tuguni ka kuma parce que ni sigikafɔ kɛra a bɛ se ka bolo fɛn caman na min bɛ se ka kɛ sababu ye jeu in na an ka kɛ taa ni sira ye sira min b'a to kalata yɛrɛ min an bɛ min ɲini o bɛ se ka kɛ o kalata yɛrɛ ye jumɛn ye o kalata kan ka kɛ fɔlɔ maliyɛn kana den kɛrɛfɛ ko parce que ko a tun bɛ ni parti wɛrɛ la ou bien a tun bɛ ni société la ou bien transition kun wagati dɔ la
mɔgɔw kun y'a tigilamɔgɔw jate i n'a fɔ transition opposition mɔgɔw don donc opposition ko tɛ mais waati ma majɛ kɛ dɔɔni ou bien waati ma taa i n'a fɔ a kun kan ka kɛ waati min na a m'o jɛ wa a m'o jɛ parce que date min fɔra o date jɛra ka ban donc min bɛ se ka kɛ sisan o ye ka sigi ka kuma a kana jɛ tuguni pour que a kana jɛ tuguni fo gouvernement de ka wulikajɔ teliya sisan parce que communiqué minnu bɛ ka kɛ sisan ni communiqué yɛrɛ ni kan ka gouvernement na nisɔndiya de nin b'a yɛrɛ k'a fɔ ko ja ko maliyɛnw bɛ k'ale suit parti mɔgɔw bɛ k'a suit parce que olu ka ko de don kana kɛ mɔgɔw bolo k'a fɔ ko bon ko parti politique ye de sen kan ka bɔ Mali ko la o sen tɛ se ka bɔ a la u ka ko de don société mɔgɔw sen tɛ se ka bɔ a la Mali ye hɛrɛ sɔrɔ sira dɔ an ye parti politique gouvernement minnu tɛmɛna depuis 1960 fo ka na bi u ka baara bɛɛ tɛ kolon ye o gouvernement hali Musa Tarawele min ye dictateur considéré comme ale min ka mara man ɲɛ kosɛbɛ ale ka mara a ye ɲuman dɔw b'a kɔnɔ a bɛɛ tɛ kolon ye o ale min tɛmɛna ka na ale tun ye finitigi ye ale kɔfɛ tuguni minnu nana ale kɔfɛ Alpha ninnu u ka baara fana bɛɛ tɛ kolon ye ɲuman b'a kɔnɔ donc n'a fɔra ko politique mɔgɔw bɛɛ ka ko tɛ kolon ye ɲuman b'a kɔnɔ kolon b'a kɔnɔ i n'a fɔ société civile la ɲuman b'a kɔnɔ kolon b'a kɔnɔ finitigi la ɲuman fana b'u ka baara dɔw la kolon b'a fana la donc min bɛ se ka kɛ sisan ɲuman minnu b'a kɔnɔ sisan ka ɲuman fara ɲɔgɔn kan ka o lawaleya walasa Mali bɛ se ka bɔ ni gɛrɛntɛ kɔnɔ bon o lawale fana tɛ se ka kɛ cogoya si la ni gouvernement min bɛ yen n'a ye dɔw den kɛrɛfɛ ka dɔw considérer n'a fɔ olu ye opposition mɔgɔ ye opposition tɛ n tila k'a f'i ka plateau kan maliyɛn kolon tɛ yen koyi maa bɛ yen ko maliyɛn don k'a wolola Mali kɔnɔ ka mɔ yan k'a Mali man di a tɛ Mali fɛ o tɛ se ka kɛ o a bɛ se ka kɛ de mɔgɔw ka démarche tɛ kelen ye mɔgɔw ka Mali yecogo tɛ kelen ye ani mɔgɔw bɛ fɛ Mali ka taa ni sira min ye o siraw de tɛ se ka kɛ kelen ye mais i b'a ye toujours ko dénominateur commun dɔ b'a la dénominateur commun ye jumɛn ye faso wɛrɛ t'an bolo yan tɛ i man ka qualifier k'i kɛ i n'a fɔ e yɛrɛ de tɛ jamana i tɛ jamana yɛrɛ de fɛ ça c'est trop facile o ka nɔgɔn kojugu o ka nɔgɔn kojugu o ka nɔgɔn kojugu n'a tɛ jamana fɛ a ma jamana nationalité fili est ce que a taara k'a fɔ ko n t'a ka nationalité a y'a bɔ n bolo a tigilamɔgɔw bila Mali papier de b'a bolo a bɛ se ka kɛ a diminen don fɛn dɔw la mara dɔw bɛ yen nɔ jamana kɔnɔ o man d'a ye a y'o dusumankasi jira bɛɛ n'o ka kan ni min ma diya i ye jamana kɔnɔ i bɛ se k'o dusumankasi jira bonya kɔnɔ ka sɔrɔ i ma sariya sɔsɔ ka sɔrɔ i ma mɔgɔ la buruja mais i b'a fɔ a fɔ bonya kɔnɔ k'a fɔ i n'a fɔ ni min bɛ ka taa bi ne bolo a kun kan ka tɛmɛ nin sira komi sisan gɛlɛya b'an kunna kurantigɛ bɛɛ t'a dɔn n'i ye tiri sigi arajo la bɛ teliya k'a fɔ kuranko n'u m'a laɲini n'u ma solution ɲini a la k'a jateminɛ tiɲɛ na a ko gɛlɛyalen don o tɛ kuma jugu ye o maliyɛn bɛɛ bɛ se k'o fɔ donc ne ɲɛ bɛ min na sisan komi an b'a fɔ bamanankan na ko sigikafɔ ye damu ye fo sigikafɔ de ka kɛ teliya la premier ministre min bɛ yen président min b'an kunna transition la a k'a ka wulikajɔ bonya yɔrɔ jumɛn fan fɛ politique mɔgɔw fan fɛ ka politique mɔgɔw wele ka sigi ka kuma société civile wele ka sigi ka kuma maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali ko kan bɛɛ de ka kungo don parce que ni an filɛ nin cogo min na sisan n'an ma farati ka taa ni kalata suguya wɛrɛ ye tuguni kalata min bɛna mɔgɔ dɔ sigi an kunna ten ka sɔrɔ a tigilamɔgɔw ma se ka an na convaincu projet la société civile projet de société la a bɛna min kɛ san nataw la école ko fan fɛ kɛnɛya ko fan fɛ lakanali ko fan fɛ baara ko fan fɛ jamana ka yiriwali fan fɛ an bɛna segin ka na gɛlɛya kɔrɔ in kɔnɔ fo an ka maa sigi an kunna sen wɛrɛ a bɛ fɔ min ma français kan na ko l'homme désintéressé mais est ce que o e ɲɛ b'o la bi kulukulu minnu bɛ wuli ka jɔ la ka laɲini kɛ e ɲɛ b'o o mɔgɔ jala ninnu parti ba foyi tɛ Mali la k'a mɔgɔ tɛ min kɔnɔ société civile foyi tɛ Mali la a mɔgɔ tɛ mɔgɔ ɲɛnama bɛ nin bɛɛ kɔnɔ min bɛ se ka Mali mara ka ɲɛ a société civile tɛ yen Mali parti ba fɛn bɛ yen ni mɔgɔ b'a bɛɛ kɔnɔ min bɛ se ka baara kɛ Mali ye k'a ɲɛ u caman ye ministériyaw kɛ u caman ye poste wɛrɛ kɛ min tɛ ministériyaw ye u ye députéyaw ni fɛnw kɛ u caman ka députéya n'u ka ministériya n'u ka maire la taa ɲininkali kɛ ban u ye baarabaw de kɛ mais a baaraba bɛɛ tɛ se ka ye parce que pour que baaraw ka ye f'i ka kɛ sommet de la f'i ka taa jamana ɲɛmɔgɔya de la o par exemple i b'a ye sisan nɔ ko min b'a ɲɛmɔgɔya la sisan Asimi Goita ɲuman dɔw bɛ ka kɛ o mais a ɲuman na sisan a ɲuman bɛ ta ka di jɔn ma a tɛ ta ka d'ale ma mais i b'a sɔrɔ a idée bɔra min na ani min yɛrɛ nana n'a idée ye ani ka tila ka taa baara lawaleya terrain kan o t'ale ye o mais a bɛ ta ka d'i ma c'est pour te dire que nous sommes dans une république kɔrɔ ye jumɛn ye a bɛ n'a fɔ Sonko de ye wulikajɔw kɛ Sénégal nka bi mɔgɔ min kɛ voilà mais a bɛ se ka kɛ fruit sɔrɔba ye o ye de Joma ye mais a bɛ se ka kɛ fana Sonko ka idée bɔra ale la fana parce que a bɛ Sonko kɛrɛfɛ de b'a dɛmɛ depuis au départ u bɛ ɲɔgɔn dɔn depuis parti ma créé o mais Sonko de yelen don mais a bɛ se ka kɛ idée minnu bɛ ka na terrain kan
Bassirou Diomaye i b'a sɔrɔ a jɔyɔrɔ ba kun ka bɔ idée ninnu na o baden de bɛ yen o parce que n'i taara ministère la sisan ni ministère dɔ bɛ yen ko ka baara kɛ ka ɲɛ sisan min bɛ ministère tête la n ko de bɛ fɔ ko ni ministre bɛ ka baara kɛ ale tɛ o patron c'est il y a toute une équipe secrétaire général bɛ yen conseil technique bɛ yen olu tɛ ye o sɔn balontan équipe ni bi donna bi tari de bɛ ye o ballon bɔra yɔrɔ min na ka na action ka passe ni fɛn kɛ ka taa bi don an bɛ ɲinɛ o bɛɛ kɔ dɛ entraîneur min bɛ ka entraînement kɛ entraîneur préparateur physique m'entraîner kɛrɛfɛ olu tɛ ye o en argent tɛ ye donc jamana fana bɛ jɔ ten de on est dans une république kɔrɔba de n'a fɔra ko république kɔrɔ de que les hommes et les femmes sont égaux devant la loi malien ma fisa ni malien sariya ɲɛma k'a fɔ k'i bɛ nin garadi la i bɛ nin garadi la papier dɔ a fa tigi ɲɛna mɔgɔ ɲɛna k'a ka na nin papier dɔ min b'a yɛrɛ k'a ka fisa ni malien tɔ ye n'a b'a mais est ce que e bolo o waleya de bɛ ka kɛ sisan ka politique mɔgɔw den kɛrɛfɛ o de man ɲi est ce que e ka jate la o de bɛ ka waleya sabu an y'a ye politique tɔnw kumana waati dɔ la k'a fɔ u ka hakɛw u ka n k'a fɔ aide au parti politique n'o ye dɛmɛw ye financement public o tigɛra a tigɛra fo sisan est ce que u y'u ka hakɛ dɔw minɛni ye est ce que fo ka na se bi kalata minnu bɛ ka laɲini k'a fɔ jamanakuntigi kalata bɛ ka traîner a tɛ ka se ka kɛ est ce que halisa hakɛ dɔw de bɛ ka tiɲɛ Mali kɔnɔ wa n'o bɛ ka kɛ sababu ye an bɛ ka mɛn fangala fanga kɔnɔ o de ye problème ye o fo politique mɔgɔw de ka sen ka don a ko la ko de don Max Weber ko ten 1919 a ka fɛn dɔ bɛ yen les savants et les politiques allemands ka politicien ba professeur ba don a ko les partis politiques sont les enfants de la démocratie démocratie tɛ se ka taa yɔrɔ si n'olu tɛ ni parti mun sen don a la u baara min furu ɲɛna émission min furu ɲɛna k'o kɛ ka ɲɛ bani n'u y'u den kɛrɛfɛ i ye jamana ye k'u nana ka parti ci a bɛ tila ka laban parti créer a parti tila ka segin ka parti créer tuguni de o i se t'a la o a daminɛ la 1960 Modibo Keyita ye ka constitution la constitution de Mali 1960 article 3 b'a fɔ ko le multipartisme Modibo Keyita ye maliyɛnw bali i tɛ mɔgɔ ye radio ni télé la k'a fɔ parce que bɛɛ b'a tanu k'a tanu ka n'a fɔ a ka majɛ a bɛɛ ka ɲi a bɛɛ kun man ɲi a ye maaw bali ka parti créer parti minnu tun bɛ yen nɔ PSP Filawo Siwa parti soudanais progressiste qui était le parti de cadre parce que Filawo Sissoko tun ye Mali chef de canton bɛɛ kun b'a parti la surtout région de Kayi mɔgɔw b'a dɔn hali sini i b'a dɔn politique a ye wulikajɔ min kɛ Mali kɔnɔ mais o tɛ fɔ bi o a bɛɛ kɛra o bɛɛ tununa Filawo Sissoko ka parti c'était un parti de cadre Mali i taara chef de canton bɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ kun bɛ a ka quartier la ale yɛrɛ tun ye chef de canton ye mais o parti cira k'u ka mɔgɔw minɛ k'u datugu k'u ka mɔgɔw obligé k'u lasina USRDA la ka na n'an ye parti unique la parti unique de fait 1968 an bɔr'o la an nana 74 mun kɛra tuguni Musa Tarawele ninnu nana don constitution kɔnɔ constitution 74 la le 30 mars 1976 u ye UDPM créé ko constitution bɛ parti min yamaruya fo ko parti unique de droit ka parti kelen yamaruya a labanna jumɛn na 92 an ma sigi ka multipartisme na n ko tun ye gɛlɛya n ko tun ye demande ba de yir'i la a tɛ se ka da o kɔ o i mana taa n'a ye gauche droite i bɛ tila ka segin ka parti politique wele donc jɛn'a ka se yɔrɔ ma i tɛ wele dɔrɔn n'u ka sigi ka baara kɛ parti politique société civile jamana si tɛ jɔ jɔli ka développer ka taa ni sira ye ka sɔrɔ ni ma ninnu fila sen don a la mais olu fana ka mission ye min ye f'u fana ka mission ka taa n'a sira ye o kɔni a na k'u fana ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko ni élila dɔrɔn ka kɛ député ye Ɲɔrɔn komi Ɲɔrɔnka b'an kɛrɛfɛ ko e sigira Ɲɔrɔnka de y'i sigi Ɲɔrɔnkaw m'i sigi dɛ i b'a sɛbɛn de u b'a sɛbɛn a journaliste yɛrɛ b'a sɛbɛn ko député de Ɲɔrɔn député de Ɲɔrɔn tɛ dɛ o tɛ yen dɛ député élu à Ɲɔrɔn son mandat est national a sigira maliyɛn bɛɛ de kama f'a k'o de faamu a député dɔw n'u taara assemblée la u tɛ foyi fɔ ka dugu kuma problème dɔw bɛ kɛ yan fɛ a yɛrɛ problème dɔ bɛ k'an yɛrɛ sigilen ɲɛna Bamakɔ yan ou bien quartier a bɛ taa mission dɔ la région dɔ la problème dɔ b'a ɲɛna a bɛ na Bamakɔ assemblée ka taa kuma fɔ parce que a ko a ko ye komi a k'ale ka yɔrɔ la le mandat est national i ka député ye dɔrɔn kɔrɔ k'i sigira maliyɛnw bɛɛ de kama i élila yɔrɔ dɔ de kama yɔrɔ dɔ de la mais i t'o le représenter dɔrɔn i bɛ Mali bɛɛ de représenter fo ni formation fana ka kɛ an mago bɛ député ladiriw la député minnu ta kun don assemblée kɔnɔ député minnu tɛ t'u sigi ka sunɔgɔ session na minnu n'a fɔra dɔrɔn ko président ye projet bila ka na u t'a ɲɛɲini k'a faamu u b'u bolo n'u sen bɛɛ kɔrɔta ka ten fo an ka bɔ olu kɔnɔ an ka fɛnw rationaliser k'a fɔ ko nin maliyɛn nin ye maa ladire ye an ka nin sigi an kunna n'a sigira a ka dugu la problème bɛ a ka yɔrɔ a sigida la a bɛ se k'o sigira kɛlɛ kɛ a bɛ se ka Mali kɛlɛ kɛ Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan tant que ni Mali n'a ma sigi an kɔ kan an dafɛ duguw lajɛ ka kelenya k'a fɔ ko on est souverain ko an de bɛ se ko la an bɛ se ko la k'an ta bɛ kɛ dusu ye ka ɲinɛ hakili kɔ an tɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ an ni minnu de indépendance ta ɲɔgɔn fɛ 1960 o dɔ ka indépendance bɛ kɛ Sénégal an dafɛ dugu dɔ o bɛ indépendance la bi sɔn n'est-ce pas u yɛrɛ ko indépendance fête kɛ bi le 4 avril i b'a ye k'a fɔ ko olu ye sira caman taama an ka mɔgɔw bɛ voyage ka taa hali an ka n y'a ye o don kunun o don président ka sigi la an ka assemblée président tun bɛ yen
n'i y'a ye image ye n ko ko c'est très bien n k'a bɛna hali Dakari jɔcogo a bɛn'o jɔcogo lajɛ a bɛ se ka na n'o idéw ye parce que a bɛna tɛmɛ yɔrɔ caman fɛ a b'a ye ko ninnu ka dugu taara dɛ o idéw de kan ka na an fɛ yen parce que e fana n'a yɛlɛnna goudron sanfɛ ka bɔ Diamniadio ka na se a bɛ goudron a b'a ye wo t'a la f'an ka na n'o idéw de an fɛ jamana kɔnɔ i ma tubabu ye ni Faransi sisan non ni Faransi assemblée mɔgɔ bɛ kuma a b'a fɔ nos voisins allemands nos voisins anglais ils ont fait ça chez eux donc f'an ka na n'o idée de nos voisins sénégalais c'est ça o de bɛ Europe o rapport de force de b'olu fɛ yen ils ont augmenté u ye nin sara d'u ka mɔgɔw ma u ka manœuvre ye nin sara sɔrɔ u ka mɔgɔw tɛ taa aventure la bilen u ka duguladenw bɛɛ bɛ t'u fɛ yen u tɛ taa ji kan k'u t'u yɛrɛ faga bilen Alassane yɛrɛ bɔra ka Waso Kosani na très bien f'a ka fonctionnaire caman farala u sara an ka dusu bila sa an ka baara kɛ ni hakili ye ɲuman bɛ voisin fɛ a taa hali sigida la quartier kɔnɔ ko diɲɛ ye quartier de i bɛ yiri min kɔnɔ i bɛ diɲɛ yire e ni min ka so nɔrɔ ɲɔgɔn na e ɲɛ b'a denw kolen jɛnna kuma bɛɛ u bɛ école na u bɛ premier ni fɛn na i fana tɛ cɛsiri denw ka taa n'o sira ye diɲɛ bɛ ten de souveraineté kuma ni fɛn tɛ o dusuba tɛ a lajɛ dɔrɔn qu'est-ce qui a marché sur les voisins munna ala y'a kɛ kunkolo maa dala kunkolo bɛ dala o maa kalannen min bɛ yen n k'anu bɛ université kelenw de kɛ ils étaient pas plus meilleurs que nous munna an fana tɛna se k'o ɲɔgɔnna k'an ka jamana ye jamana ye fɛn bɛɛ k'an ye k'an don école la fo ka na se tan donc an k'olu voisins an ka bɔ dusu kɔnɔ an ka lajɛ ninnu fɛ yen mun de ɲɛlen bɛ ninnu fɛ yen u y'a kɛ sɔrɔ ninnu fɛ yen ko an bɛ Sénégal kalan la kurantigɛ min tun bɛ a tɛ Bamakɔ mais taa bi dans les villages i bɛ nimɛrɛ fan bɛɛ an tɛ mun an ka ministre tɛ taa ɲininkali kɛ an ko cogo di kɔrɔ n balimakɛ aw y'a ka taa yen kɛ cogo di ka se k'a ɲɛnabɔ a fɔra ɲinɛ ko kurantigɛ ba kun b'aw fana fɛ yen dɛ a kɛra cogo di aw fɛ yen ka se k'a ɲɛnabɔ bon n'an ma taa n'o idéw ye i b'a ye ko gɛlɛya tɛ ban. D'accord ayiwa jɛmukan kɔni tɔ man ca bilen Seku Ɲame Bacili an b'a lajɛ ka ɲininkali labanw kɛ aw la Seku Ɲame Bacili aw minnu bɛ yen e yɛrɛ bɛ parti la parti belebeleba don Mali kɔnɔ bi ni kalata kɔni fɔra RPM a jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ o kumana n'a fɔra kala ka ta bi est ce que a fɔ minnu ma condition ani kalata yɛrɛ kan ka kɛ taabolo minnu kan bi est ce que politique mɔgɔw aw labɛnnen don o kan n'a ye nin fɔ k'a fɔ ko kalata ka boloda bi aw ɲɛ bɛ sira jumɛn na kala bɛ se ka ta sira jɛlen minnu kan k'a sɔrɔ ni Mali yɛrɛ kɔnɔ bi an b'a dɔn k'a fɔ ko lakanabali halisa a tɔni bɛ yen Mali dugu caman bɛ yen ayiwa ka taama i sagoya la a ma nɔgɔn o kumana condition jumɛn bɛ bi ni aw politique mɔgɔw sɔn b'o ma k'a fɔ kala bɛ se ka ta ka maakura sigi jamana kunna. Non, bon, d'abord, on va faire que jamana ko ɲɛnabɔ a ɲɛmaya a kalifalen t'anw ma nin waati in na. Ni kala nana ta aw bɛ campagne kɛ a bɛ fɛn caman kɛ. I bɛ pressé de n kɔnɔ dɔrɔn. A mara ɲɛmaya kalifalen tɛ anw ma nin waati in na mais an ye dɛmɛbaw de. Donc an bɛ se ka proposition de kɛ k'a fɔ an hakilina ye nin y'an bolo n'an tɛmɛna nin sira fɛ a bɛ ɲɛ an bɛ se k'olu de kɛ mais minnu bɛ mara ɲɛmaya la. Maintenant ils sont libres comme en kelen tɛ parti fana ye parti ka ca jamana in kɔnɔ comme association ka ca cogo min maa wɛrɛw ka ca jamana kɔnɔna la donc ils sont pas obligés k'a fɔ ko n'anw ye proposition min kɛ u b'o de ta mais n kɔni dalen don a la k'a fɔ anw ka indicateur fɔlɔ ye mun ye k'a fɔ kala bɛ se ka fili waati in na a dɔ ye olu mun ko report ka kɛ légèrement olu yɛrɛ ma lakana ko fɔ ko quelque part on ne peut pas être plus royaliste que les rois olu de bɛ jamana kunna olu de b'a ko caman dɔn ka tɛmɛ anw ka bi tile in na information caman b'u bolo mais olu ko kun minnu y'a to o y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ lakana ko tɔ la ko lakanabaliya t'u bali ka kalafili labɛn u yɛrɛ ko ten u y'o exemple yira n na parce que référendum constitutionnel u y'o organiser yan jamana in kɔnɔ hali a ma mɛn a waati fana ni nin période ni an bɛ se k'a fɔ hali o waati fana maa sɔrɔla ka dɛmɛ u fɛ o labɛnni la maa minnu tɛ jamana in kɔnɔ tugun yɛrɛ minnu sira dira minnu ma n'o ye MINUSMA mɔgɔw ye i y'a jateminɛ olu ka dɛmɛ dɔ ser'u ma o fɛn kɔnɔna la bon o bɛɛ bɛ se ka mɔgɔ las'i kan mais olu yɛrɛ ani jamanaden fanba n'i ye kumaw jateminɛ kuma minnu bɛ ka fɔ n bɛ kuma n'o de n'i ye kumaw jateminɛ min kunnafoni minnu bɛ s'an ma o ye de k'a fɔ armée bɛ yɔrɔ min bi alhamdulillah a monté en puissance de l'armée o kuma ma sɔsɔ yɔrɔ si i yɛrɛ bɛ siran tuma dɔ la ka hali ka sika fitinin don a kuma la n bɛ kuma avec réserve mais n bɛ ka kuma ni an bɛ kunnafoni minnu mɛn jamanadenw da ka caya an bɛ kunnafoni minnu mɛn ka bɔ mara yɛrɛ ɲɛmaaw da ka caya o de ye k'a fɔ armée bɛ yɔrɔ min bi kabini dɛmɛba minnu tun b'an fɛ yan ko kabini olu y'o ko di n'u sera dir'u ma n'u taara ko lakana basigi nana yɔrɔ caman u ka fɔ la mais ne b'a dɔn tigitigi k'a fɔ gɛlɛyaw bɛ yen lakana ta fanfɛla fɛ gɛlɛyabaw de bɛ yen
donc an ka kuma an kan tɔtɔ parce que an fana ka jamanadenw dɔw de bɛ yen minnu fana n'i y'anw jateminɛ i yɛrɛ y'a fɔ sisan k'an ka parti ye parti ba ye ni localité ninnu bɛɛ la an ka section b'a bɛɛ la an ka sous section bɛ an ka comitéw bɛ maaw de bɛ yen minnu bɛ données remonter n'u b'an kunnafoni tuma bɛɛ pas moins que quelques minutes ci sera ne ma k'a fɔ Bandiagara nin y'a tile 5 ye courant tɛ na or c'est une zone d'insécurité mais tile 5 électricité insécurité dun kɔnɔna la yɛrɛ fana dibi yɛrɛ dun fana ye insécurité aw dun b'a la ko ka kala ta o condition n bɛn'ale ye n'o de fɛ n ko nin condition de la an taara référendum na kala de filila vote de kɛra oui ni non ye a ma mɛn o maliyɛnw hakili b'a la or jamana yɛrɛ kalafiliw kɔnɔna la kalafili min ka gɛlɛn ni kalafili bɛɛ o y'ale de parce que au moins an ka jamana sariya sunba ko ale de la ko hali ni jamana yɔrɔ fitinin bɛ yen ni gɛlɛya b'o la n'o t'i bolo kɔnɔ k'i kana taa ale la mais an taara ale la an y'ale organiser or kalafili min a ma wajibiya i kan i k'a kɛ n'a y'a kɛ fan bɛɛ fɛ c'est l'idéal o de y'i ka baara ye mais gɛlɛyaw bɛ se ka kɛ yɔrɔ dɔw la i t'a kɛ o yɔrɔ la n bɛ hakili jigin kɛ 2016 élection communale la localité joli bɛ yen nord la communale ma organisé yɔrɔ minnu na kɔfɛ ni autorité intérimaire de sigira a man ca n'est-ce pas et ça ye kalafili bali président kalafili kɛra 2018 n'est-ce pas a ma se ka kɛ ka insécurité in to sen na a dɔw yɛrɛ ka kuma yɛrɛ la fɔlɔ insécurité man jugu ni san ta ye wa président kalafili ma kɛ o waati o kɔnɔna la Kamara y'a fɔ a ka kuma la an ka misaliya ta jamana wɛrɛw kan Mali fana ka gɛlɛya in ɲɔgɔnna tun bɛ jamana minnu da la n'u y'u ka kalafiliw labɛn u y'a labɛn ni fɛɛrɛw jumɛn ye n'anw b'a fɛ dan ka sigi an ka nin période in dilan an ka na normalité kɔnɔna la pour que gɛlɛyaw dɔw bɛ olu ka ban parce que il faut reconnaître que an ka gɛlɛyaw dɔw fana liélen don transition in banbaliya la o ye tiɲɛ de o mɔgɔ min t'a fɛ k'o tiɲɛ kɔni yɛrɛ ko ni c'est que i bɛ ko wɛrɛ de nɔfɛ donc n'an b'a fɛ o gɛlɛya jumɛn ye mais hali an bɔra ka courant ko mun fɔ sisan mara ɲɛmaa minnu bɛ yen bi u bɛ ka proposition minnu kan o tɛ bi tile ko ye o parce que 2030 ni 2020 ni k'i bɛ nucléaire civil ko kuma fɔ Mali kɔnɔ bi o ye bi ye wa mais solution immédiate minnu bɛ yen o dɔw bɛ se ka sɔrɔ ni sira minnu ye transition in kɔnɔna la olu siraw taamali ka gɛlɛn o kuma tiɲɛ ye o de ye o kuma a y'a fɔ sisan a k'an ka dusu bila an ka baara kɛ ni hakili ye mais dusu y'a lase niveau dɔw la o mais maa minnu sera k'a lase o niveau in na n'o dusu ye ni jamanadenw ye tɛgɛrɛ fuku o maa kelenw t'a fɛ ka segin u kɔ a kana fɔ k'olu kɛra jitɔ ye ou bien u y'a tu k'a nɔ olu tɛ se o donc f'olu n'olu bɔra yen ni maa wɛrɛw nana olu b'a régler olu b'a dilan o dɔw bɛ yen bi n'a ɲɛnabɔra a ka d'u ye mais a maloya b'u la k'olu maa kelenw de bɛ tila k'o sira ninnu dɔw taama olu fana ye tiɲɛw de donc c'est pourquoi ne bolo lakanabaliya min bɛ yen bi hakili b'a la k'a fɔ 2019 député kalafili bɔlen a dɔgɔkɔrɔ a siɲɛ fɔlɔ la 2019 ni cour constitutionnelle ɲɛmaa min tun bɛ a waati n'o ye Manasa ye n'a ko insécurité résiduelle o mankan mun wulila jamana kɔnɔ yan hakili b'o la o kɛra cogo min maaw bɛ yen minnu y'o position défend k'a fɔ insécurité tɛ yen mun b'an bali ka taa kalafili la o maa kelenw filɛ transition mara ɲɛmaayaw la bi u ye mun défend kunun o waati u bɛ k'o contraire défend ko bi k'an tɛ se ka taa kalafili ni seginna kalo damadamani an kɔfɛ mara ɲɛmaa min filɛ an kun na ale kun ko période fɔlɔ ye 18 mois ko tile kelen tɛ fara a kan a y'a sɔrɔ a ma kɛ premier ministre ye mais bi a k'an tɛ se ka taa élection na donc e yɛrɛ k'a jateminɛ dɔrɔn image o bɛ image mun di mɔgɔ ma i b'a dɔn o waati de k'a fɔ jamana kɔnɔ ne mɛnna k'a fɔ n ko hadamadenw an ka principe défend an kana hadamaden défend kana mɔgɔ yɛrɛbakun défend des principes de défend n'i bɛ principe défend i man teli ka malo o kuma Seku Ɲame Bacili ni waati in na aw bɛ ni fara ɲɔgɔn kan la kuma na aw ko a bɛna sira sugu bɛɛ ta a kɛra sariya ye a kɛra fɛn fɛn ye ko fo retour à l'ordre constitutionnel ka kɛ kuma na baara jumɛn bɛ boloda ni maliyɛnw bɛ se ka bɔ o kalama bi déclaration ba min kɛra kɔsa in na an b'an ka baara de kɛ dɔrɔn politigimɔgɔw ka baara a bɛ fɛ ka wulikajɔ wɛrɛ kɛ wa ou bien non sariya ye an yamaruya baara o baara la sariya an yamaruya baara o baara la an b'o kɛ pour que an ka jamana ka segin normalité kɔnɔna la an b'a kɛ jamana hɛrɛ kosɔn an b'a kɛ fana an ka se ka bɔ nin ambroglio juridique min na an plongera a kɔnɔ an ka bɔ o kɔnɔna la an b'a kɛ fana ka jamana ɲɛmaa dɛmɛ n'o ye Asimi Goïta ye parce que a ye layidu kan de di ale de ye sariya kisɛ ta o transition in bɛ kun cɛ o de la Asimi ne y'a fɔ n ka kuma kɔnɔna la n ko ne tɛ jigin ale la jamana ɲɛmaa mana a ka laɲini fɔ ka ban a ye danaya da minnu kan fo sigiyɔrɔma 2 n'olu ma se ka laɲini sabati c'est que olu de dɛsɛra il faut que ale de k'o faamu k'a fɔ ale ka laɲini kun ye mun ye
a ye laɲini in fɔ minnu ye n'ale ye danaya da u kan k'u ka baara waleya olu de dɛsɛra fo sigiyɔrɔma 2 donc anw ka déclaration in na an ye mun ɲini en une phrase an ye mun ɲini parce que mɔgɔw bɛ tuma dɔ la sensationnel ka di maaw ye quoi u y'a ye dɔrɔn partout farala ɲɔgɔn kan maintenant contenu exploiteli k'a faamu o côté dɛ mais mɔgɔ minnu farala ɲɔgɔn kan n'u kun ma jigin k'a f'olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan olu ye ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn o sensation in de u bɛ commentaire k'o de kan ka ɲina hali kumakan mun fɔra an ka laɲini ye mun ye laɲini kelen en une phrase on dit créer les conditions d'une concertation rapide et inclusive pour la mise en place d'une architecture institutionnelle à l'effet d'organiser dans les meilleurs délais l'élection présidentielle. En une phrase. La déclaration. Donc, on m'a donné ni fait la meni hakli. Iba famu, ite wuli ka to ka mo doya ko parce que kuma nu yere ka jamana ko la. Uni kuma min kanga de ebu doya wala. Tuna anye munyini. Kamara bora ka fa ka kuma la sa. E kelenga nyini ga ko mu biseka ki. Ay mun fodi. On yore ni. Et créer les conditions d'une concertation rapide et inclusive. Et ni yoni ka jamana ko yo ko juguke. Et puis encoder la mise en place d'une architecture institutionnelle. Comment ni yene ka kuma analyse jatemne abako. D'accord. Ko wati. Président dana da munu wati sira segnya me be seki ka kuma kunje kuma utalanga kuma lama undi Jean-François Camara Majona. Donc on be mun fodro telia la fere ka tige pour que am se ka bonne transition en konna la. Mais avec ni maliden pela jelende atekeni partout kelenya tekeni société civile kele atekeni finitugu kelenya. D'accord. Be ka wele kelenka anka franyanka anka hakilna di abse ka kunche chogo de élection me ka se ka organiser telia la chogo di anka boni ko en konna la. Donc ninde anka la nyini. D'accord. Ka yere fo ka lame bawo bela jelende. Jaranye ko Jean-François Mali se ka ñingali mi no ye débat yɛrɛ hakilila ye o ye ko furanjɛla faga mɔgɔw est ce que u ka priorité n'o ye u ka laɲini fɔlɔ est ce que kalata dɔ bi wa bon n'i y'a jateminɛ sisan i b'a ye k'a fɔ ko i ka nin kuma in na ne ye mɔgɔ ɲininka u b'a fɔ ko ayi ko priorité tɛ kalata ye ko problème bɛ yen problème caman bɛ yen ko kan ka min ɲɛnabɔ problème bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ bɛɛ tɛ se ka ɲɛnabɔ sisan o kalata fana kɛ sisan président kura min bɛ na o bɛ se ka problème ɲɛnabɔli daminɛ l'état est une continuité. Donc n'i y'a ye kalataw bɛɛ to yen fɔlɔ k'a fɔ k'an bɛ problème na mɔgɔ bɛ problème ninnu ban kuma dɔn a bɛ se ka kɛ san 10 san 20 kuma y'a fɔ cogo min na san 30 ko ɲɛnabɔli ye donc sisan an ka fara ɲɔgɔn kan société civile parti politique gouvernement ka ɲɔgɔn ye joona dɔ bolo la sisan maliyɛnw ka sigi ka kuma an bɛ se ka mun de kɛ joona walasa an ka se ka kalata kɛ ka bɔ nin furancɛ fanga kɔnɔna la donc n'o furancɛ fanga n'an bɔr'o kɔnɔ sisan mɔgɔ min mana gagner maliyɛnw mana danaya da min kan problème minnu bɛ yen nɔ a bɛ confier a la a tigi ka problème bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na a ka problème ɲɛnabɔ walasa an kana don a ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔnɔ cogo min na gɛlɛya b'an da la courant ko mana k'o ye mɔgɔw ka jeunes ka baara ko mana k'o ye école ko mana k'o ye lakana ko mana k'o ye sira ko mana k'o ye président kura min bɛ se ka sigi a n'a ka équipe de bɛ jɛ k'o baaraw kɛ o 39 tɛna se k'o baara kɛ parce que a baara date ka jan kosɛbɛ san 1 san 2 san 3 na nin baara tɛ donc fo an ka fara ɲɔgɔn kan rapidement ka chronogramme ɲɛnama di an yɛrɛ maliyɛnw yɛrɛ bɛna min décider an ni ɲɔgɔn cɛ joona san 2024 la ko bɛɛ ka se ka ɲɛnabɔ walasa an ka se ka taa diɲɛmaa k'a ye k'a fɔ ko ja maliyɛnw bɛ se ka bɛn ko la. D'accord. An y'o faamuya an b'i fo kosɛbɛ Jean-François Camara e ye sanfɛ lakɔli karamɔgɔ ye Université des sciences politiques min ye Seku Ɲame Bacili politique tɔn RPM Rassemblement pour le Mali olu ka kunnafoni lasela don ni mɔgɔ fila tun bɛ an ka babu kɛnɛ ka bi kɛrɛnkɛrɛnnenya jama ko di walasa ka kuma ɲininkali min n'an y'o kɛ n'o ye k'a fɔ furanjɛla fanga mɔgɔw yɛrɛ yalima u ka hakilila fɔlɔfɔlɔ de ka se ka fanga in ka lase jamanadenw ma sabu politikimɔgɔw ka kuma kɔsa in na kuma cayara kosɛbɛ a ko la o kuma na don nataw de bɛna se ka o tiɲɛ di an ma an tun bɛ ka baro kɛ o kan bi ne yɛrɛ tɔgɔ ko Amadu Jalo min ye Bɔkari Tarawele Grand B ale bolo tun bɛ nɛgɛ karafe la radio fan fɛ Lamine Kulubali Musa Hayidara Salimata Wedarago olu tun bɛ k'an bila Jabarani kan an balimaw jɛmukan bɛ sonsoro yan nɔ ni tun ye jɛmukan in tako 140 de ye ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kɛnɛ wɛrɛw kan baabu wɛrɛw olu kan o tuma k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ